sama mɔnɛ bi maliyɛnw jɔrɔna ko n'u hamina ko dɔn. O de la sama mɔnɛ ma fɛn fara a ka wari cili musakaw kan, wa a ka nɔgɔn ni Mali wari ci siraw bɛɛ ye. A ma da aw ma dɛ, sama mɔnɛ bɛ dɔ fara aw de kunna wari kan. Ni wari bonisi ye, awɔ, ni wari bonisi ye kɔni. Aw ka sanni kɛ ni sama mɔnɛ application ye, aw bɛ wari sɔrɔ aw ka compte bonisi la. Ka daminɛ crédit la, abonnement télé, fo ka taa se courant ni ji sarali ma, aw bɛ bonisi sɔrɔ nin bɛɛ la. N'a ka bonisi buguna dɔrɔn, aw bɛ se k'a yɛlɛma aw ka sama mɔnɛ compte la ka sanni wɛrɛ kɛ n'a ye, walima ka taa wari jɛ bɔ an ka lasigiden dɔ fɛ yen. Aw ye mɔnɛ bɔ aw yɛrɛ la, a k'a si filɛ sisan ni sama mɔnɛ application téléchargeli ye Play Store walima App Store kan ka sɔrɔ k'aw tɔgɔ sɛbɛn. Ni sama mɔnɛ ye, aw de kunna wari bɛ augmenter. Sama mɔnɛ, i yɛrɛ ta. Awɔ, i yɛrɛ ta ni i yɛrɛ ta ye. Va, oui, j'ai mon bac. Félicitations mon garçon, je suis fier de toi. Ici. Bon, maintenant que tu es bachelier, en bas que tu connais. Bon, pour voir on est au Canada, on est aux États-Unis, on est trop. Eh Mouna. Eh ben, où est-ce qu'on est au Canada? Ah oui, tel père, tel fils. Nere nga kalanke. Mais amlo ko tu connais ça. Ah, on mettra EduX là. EduX. Oui, EduX, il y a quelques années, c'est eux qui ont fait les démarches pour ton grand frère. Ah bon? Et il a son master, il a commencé à travailler. Oui, allô? EduX, c'est une équipe expérimentée qui assiste vos étudiants dans l'admission universitaire, la demande de visa, l'accueil et l'installation et assiste vos étudiants jusqu'à l'obtention de leur diplôme. Choisir EduX, c'est s'ouvrir les portes des meilleures universités au Canada et aux États-Unis. Appelez dès maintenant le 76 54 18 57 et permettez à votre enfant de réaliser son projet d'études. ESKJ, École de santé Kalajata, Anapolo Farachama, Institut de sciences médicales Gore, ISM Go. Limano, doctorate Jamonyese, bien turco la demande la koi, fieu, fois Castro, il est banane cardon, cardona cari, même Gazawa Gazaga Dangarika, Adamaleka Yenamayala, ou Kalaka Pomo Faricolola, ou Eratin, fieu, fois Castro, il est la collection du Master. A fleur au coro, École de santé Kalajata, Napolo Farachama, Institut de sciences médicales Gore, on veut pas m'avoir Kalabankura. 20 santé para Mayesa, Nimbera de Beke, École de santé Napolo Farachama, École de santé Kalajata, on a flecké en bolo jiguier. Formation de qualité, doctorat Siraka, même si Galo Kafo, au cas de Mission Gafutna Yelenye, au plat de Lebekala, ni Lagolso Dagabana Nuna, ou Gopolofaro de Flani, cycle niveau DEF, technicien de santé publique, infirmière obstétricienne, technicien de laboratoire, deuxième cycle, noyé niveau baguier, infirmier d'état, sage-femme, biologie médicale, formation au coffre, aide-soignant, catapara matronica, Nimpala de l'Edesledo, école de santé Kalajana, Bolofrachama, Institut de sciences médicales Gorella, Aïwa, la collection, Annie la collection, Aya Seva Jona, Akal la collection Inzagere, Yoni Jamaka Chaya, ou Togole de Plan Ombert Kalabangoya, Hôtel Wasulu Kofete, Joy, Waligere Negaduru Bamba, 76 45 85 40, non média 20 80 22 20. Kala, Kala yes, an lamɛnbaaw ani an filɛbaaw k'aw bɛɛ lajɛlen fo k'aw waleɲuman dɔn bi su in na min ye an ka kunnafoni telimanw kɛnɛ kan an kɛlen don ka maa bisimila n'o ye Mohamed Mamata Ture ye ale bɛ an ka kɛnɛ kɔnɔna na yan kɔrɔ ye ni su k'i baara ɲɔgɔn bɛɛ lajɛlen fo ani maa o maa bɛ kan an filɛ ni kan an lamɛn nin wagati in na ayiwa an yɛrɛ b'i fo jumadonya laadaw ye ka kibaruya telimanw di joona n'an tilar'u la an ni e na masala an ka sɔkɛta la baro do parce que an ne kɔni ta bɛ kɛ baro de ye an bɛ taa hippodrome kɔnɔna na bi an bɛ baro kɛ bi su in na bi ye octobre kalo tile 4 ye Mali polisiw olu ye san 64 sɔrɔ bi min ye polisi nationale ye ale créera octobre kalo tile 4 san 1960 o san 64 o ye bi ye
an b'a fɔ olu ɲɛna sa n ko ala ka san wɛrɛ ta yira an na farafin kalo n'a bɛ fɔ o ma sa ko mois croissant lunaire ko ale kalo min tɔgɔ ye ko arabiu sani ni dɔw b'a wele ko lasiri fɔlɔ k'o bɛ daminɛ sini an ka jamana kɔnɔ ka kɛ ni minisiri min bɛ yen n'o bɛ diinɛ ni bato kunna o ye communiqué bɔ k'a jira k'a fɔ ko sini ye o kalo tile fɔlɔ ye n'o ye farafin kalo tile fɔlɔ k'o ye sini ye sini min ye kalo tile 5 fana ye diɲɛ seleke 4 kɔnɔna na école karamɔgɔw olu tɔgɔla don ye o ye o hukumu kɔnɔna na minisiri kɔni ye bonyamasegin ni taasibila kɛ ka ɲɛsin école karamɔgɔw ma minnu jɔyɔrɔ ka bon an ka jamana kalanko la kosɛbɛ an b'a fɔ fana ko min ye maître ye sa sini o y'u tɔgɔla don ye n'o ye octobre kalo tile 5 ye diɲɛ fantan 4 bɛɛ lajɛlen fɛ an ka misiw an b'a fɔ masa n ko u ni ce u ni baraji sabula maa o maa ni karamɔgɔ t'i la dɔrɔn waati bɛ k'i karamɔgɔ ye wolomasiri tabaw gosikaw fɛ yen bi banbanciwale ni wale kɛbaa dɔw tun b'a ka jan dɔ labɛn waati min na u yɛrɛ ɲinangolomatɔ don min ye sɔrɔdasiw ye olu ka pankuru kɔni wulila ka o maa ninnu bɛɛ lajɛlen k'olu kɔni bɛɛ lajɛlen bɔ baara la pewu o wulikajɔ kelen hukumu de kɔnɔna na halisa min ye sɔrɔdasiw ye tɛnzawatɛ ni sira a ko tɔ ma kɛ panko kelen ni ɲɛwawa ye sabula cɛdenw tun bɔra sira min fɛ maaw kun y'u sigi cogo min na k'a fɔ k'u b'a jurujan ye baara taabolo falenna nin waati laban in na tɛnza yɛrɛ kɔnɔna na labɛn minnu kun kɛlen don o labɛnw sabatilen don hali bi min ye dancɛ min ka gɛlɛn ni dancɛ bɛɛ n'o ye Mali ni Alizeri yɛrɛ laban dugu laban mun bɛ yen o wulikajɔ hukumu kɔnɔna na sa an bɛ se k'a fɔ n ko sɛnsɛnnin kɔni kɛra sabula a bɛ maaw ɲɛna ko kɔnfa min bɔra k'a bɛ ka taa kɛlɛ de la a bɛ t'i cogo de dugu ale fan caman sɔrɔlen don nin waati in na cogoli baaraw ani ka taa latigɛ baaraw kɛ yen o de bɛna kɛ senna ni ala sɔnna ma an bɛ se ka min kɔni fɔ ka fara a kan kosɛbɛ o ye k'a fɔ kabini kuma jan min ye tɛnzawatɛ n'a lamini ye an ka maaw u ka kɛlɛ gɛlɛyalen bolo o kɔfɛ fɛɛrɛ minnu tigɛra waati laban ninnu na o y'a to u sera ka baara caman kɛ baara min b'a to u sinsinnen don bi kosɛbɛ maaw ɲumana ala ta kɔfɛ bibi na kɔni hakilatigɛ caman bɛ yen u bɛ se ka baaraw kɛ yaasa sa basigibaliya ale halisa mɔtikaw fɛ yen u y'a jira k'a fɔ ko o kɔni kɛlen don ka na ni gɛlɛya ye bi gɛlɛya min ni o kɛlen don ka mɔtikaw sɛgɛn kosɛbɛ mɔti fan caman fɛ a jira k'a fɔ ko basigibaliya in olu kɔni ye kɔlɔlɔ lase dugudenw ma tɔn minnu bɛ yen n'o ye baɲumankɛ tɔnw ye ONG olu minnu tun bɛ baara kɛ mɔptikaw fɛ yen olu fana y'u senfa wa nin waati in na min ye ji ye ji fana n'o ye ba ye sabula mɔpti kɔni yɛrɛ sigilen don gun de kan o kɛlen don ka na ni degun wɛrɛ ka na fara min ye basigibaliya in kan baɲumankɛ tɔn minnu tun bɛ yen n'olu tun b'u jija ka dugudenw dɛmɛ olu caman ye ji kɛ minɛn na ka kɛnɛ bila a mɛnna wa nin waati in na gouvernement ale ye fɛɛrɛ min sigi sen kan dugudenw sigilen don k'o de kɔnɔ ONG minnu bɛ baara kɛ kosɛbɛ kɛnɛyako ta fanfɛla la min ye ka taa se kalanko ma ale ni jamana yɛrɛ dun ka fa bɛ se ka sabati cogo min olu caman fana y'a jira k'a fɔ ko nin waati in baaraw ma nɔgɔn sabula lasagoli yɔrɔw minɛnw bɛ bila yɔrɔ minnu na ji kɛlen don ka zon da yɔrɔ caman na min ye kogow ye olu bɛ ɲigi balow marali olu gɛlɛyalen don kosɛbɛ dugu caman na bi maaw yɛrɛ kɔni y'a jira sa k'a fɔ ni ji ma jigin a ko kɔni a bɛ gɛlɛya kosɛbɛ Mopti mara la min ye Adama Sanogo ye n'ale ONG KSC Kaibu o ɲɛmaa ye ale y'a jira Mopti ko kalanko ta nasira la sa k'olu kɔni ye jateminɛ minnu kɛ o ye k'a fɔ sa u ka programme minnu bɛ sigilen sen kan olu kɔni lawaleyali a bɛ sɔn ka gɛlɛya u bolo a ko nka k'a kɛra cogo o cogo baara minnu bɛ yen n'u y'olu boloda u n'u sinsin k'u jija yaasa olu dɔw bɛ se ka kɛ cogo min na u tɛna se k'u fana k'u sigi ten k'u bolo fila da u sen kan ka jamana k'a fɔ ko a bɛ nin dabolo in na k'u tɛ baara kɛ nka min ye mɔgɔ tɔw ye n'o ye partenaire tɔw ye olu caman kɔni ye dɔ b'u ka baaraw kɛcogo la sabula munumunu salo yɛrɛ o ma nɔgɔ Mopti n'a marabolow n'a bolofaraw bɛɛ lajɛlen na k'a sababuya kɛ nin jiko in ye bamanciwale ɲugawale kɛbaaw olu fana ka dugu jukɔrɔ mugu o fana ye dan sigi fɛn caman na
o de la dugu minnu bɛ yɔrɔ minnu dugu minnu bɛ yen n'olu bɛ mɔti masurunaw la ani mɔti kɛrɛfɛ dugu caman bɛ yen bi o taama olu ma nɔgɔn k'a sababuya kɛ dugu jukɔrɔmugu kɔni u kɛlen don k'o matarafa nka o bɛɛ n'a ta dugudenw yɛrɛ ko n bɛ sa o tɛ se ka kɛ ka olu sigilen to k'a sɔrɔ saya ma s'u ma koyi u yɛrɛ ye wulikajɔw boloda sabula maa o maa e dayirimɛ b'i sen na i na wuli k'i jɔ k'i cɛsiri ka baara kɛ yaasa nin degun ninnu bɛ se ka bɔ i yɛrɛ kan cogo min na o de la gɛlɛya n'a ta o ta basigibaliya n'a ta o ta sibilan alamaw olu bɛ yen ka se ka baara kɛ k'u jɔ u kolo la ni baɲumankɛtɔnw y'u kɔdon ni dɛmɛbaaw y'u kɔdon ni ji nana ka na yɔrɔw minɛ olu minnu ye mɔbitikaw ye u n'u cɛsiri ka u ka baaraw kɛ ka balo sabula bi u y'a ye k'a fɔ n'o y'a sɔrɔ ko maaw bɛ maa dɛmɛ gouvernement ale bɛ ka min kɛ tɔw bɛɛ lajɛlen kun kan ka o ladege nin waati in na dɛmɛ k'o ɲini ka se dugudenw ma duguden minnu bɛ yen bi n'u olu bɛ degun kɔnɔna na u y'a yira sa k'a fɔ ko bi u ye fɛn caman faamu ko caman kɛr'u ɲɛna maninfin i yɛrɛ ka k'i yɛrɛ ye o de ɲɔgɔn tɛ nɔ tɛ i sɛbɛnnen don maa la o i sɛbɛnnen don yiri la o i sɛbɛnnen don fɛn o fɛn na n'i yɛrɛ jɔlen t'i kolo la a ka gɛlɛ ka k'i yɛrɛ ye motika caman denmisɛnnin caman ye nin faamu o yɛrɛ de kun hukumu kɔnɔna na o kun y'a ɲini anw yɛrɛ fɛ an ka taa kɛnɛ kan u bɛ ka wulikajɔ min kɛ bi k'u jɔ u kolo la ka se k'u faso minɛ maa min nana ni dɛmɛ ko ji y'ale sigiyɔrɔ minɛ e dun ka du de don e na se ka taa ten komi ale taara taayɔrɔ b'ale la e dun o la kɔni olu yɛrɛ de ko sisan sa a bɛ kɛ min ye olu ni gɛlɛyaw na ɲɔgɔn ba de bɛ dasi a na t'olu ta la koyi sabula u bɛ ka fɛɛrɛ minnu ɲini an bɛ dugawu kɛ ni ji yɛrɛ jiginna sisan i m'a ye diɲɛlatigɛ ko i b'i sigi ka ko dɔw jateminɛ ko ye gɛlɛya ye dɔ wɛrɛ kun bɛ bɔ min bɛ kɛ gɛlɛya ka tɛmɛ o kan maaw tun ko marifakisɛ mɛ sisan ji lajɛ i sigiyɔrɔ min yɛrɛ i bɛ baara kɛ ji yɛrɛ nana ka na k'i ka bɔ yen k'i ka yen yɛrɛ de bila pewu marifa tɛ mugukisɛ tɛ bɔmu tɛ nka ji yɛrɛ fanga bonya kama e yɛrɛ ka dayirimɛ ɲini yɔrɔ o de minɛlen filɛ nin la i ka si yɔrɔ i ka da yɔrɔ i ka baarakɛyɔrɔ i ka diɲɛlatigɛ bɛɛ bɛ kɛ yɔrɔ min na yɔrɔ la kɔni cɛsiri de tor'i ye anw ye ONG ye an b'i dɛmɛ ni nɔnɔmugu ni nin ye anw ka nɔnɔmugu ko ji y'o fɔ ko ka taa n'o ye anw ko ɲɔminɛw de b'an bolo an bɛ ɲɔ di an ka jiginɛw bɛɛ wo bɔlen don anw ko na anw kɔni bɛ yan kɔni marifamisɛnnintigiw ni fɛnjugu tɛ s'aw ma jiwo yɛrɛ taara n'an ka magasinw yɛrɛ bɛɛ lajɛlen ye aw yɛrɛ t'a dɔn sa k'a ye maa ye a b'o dakun de la o cɛkɔrɔba dɔ de bɛ yen ale tun bolo politiki ko in foyi tɛ se ale ma a y'a ninnu ka coup d'état de ye cɛkɔrɔba ɲɛ yɛlɛ sabula sɔgɔma ale bɔra k'a bɛ pɔn tigɛ a ma se ka pɔn tigɛ o dugusajɛ ko mɔgɔ tɛ bɔ kɛnɛ ma a ko ja k'ale kun kan ka i da don nin ko in na k'ale kun kan ka dugawu kɛ k'u ka sabali ma ale kun bolo politiki ko de ale ka sira tɛ quoi a foyi tɛ se ale ma k'o tugulen don ɲɔgɔn na de salon ni salon na sini motikaw ko de ko marifa de kɛlen don k'u tɔɔrɔ k'u tɛ se ka ninakili motikaw ko ji motikaw ko courant motikaw ko lafiya bi ji yɛrɛ de bɛ ka na moti yɛrɛ dɔrɔn tɛ o est ce que mali yɛrɛ dugu bɛ yen bi minnu bɛ danganda la ko ji ma dugu min wuli o tɛ yen o dugu tɛ yen fɛn min tɛ kunbɛn o ye nin de n'a ɲɔgɔnnaw ye an bɛ dugawu de kɛ halisa mɔgɔw k'u cɛsiri k'u jija n bɛ taa n ka so yɔrɔ man jan dɛ n'an bɔra yen barosigi bɛ gawokaw fɛ yen ko ka kɔn ka denmisɛnninw don furu la kɔlɔlɔ min bɛ o la ko k'o ɲɛfɔ olu ye fɛn dɔw bɛ kɔrɔbɔrɔw n si yɔrɔ ko jɔrɔ bɛ na fɔlɔ fulaw bɛ mago to nka kɔrɔbɔrɔw olu ta ye dɛrɛkɛtɛma ye dɛ keba samiya in na ni jiwoyo in na ni u y'i ka patɔrɔn bila kɛnɛ ma o ma ye dɛ ko den lamɔ cogo n'o ye denmuso ye fɛn caman bɛ yen o bɛ kɛ kɔrɔbɔrɔlakaw fɛ yen ka girin k'a di furu la k'u ko o ko lajɛ ni ji ɲɛma jɔlen na nin waati in na u y'an buranakaw fara ɲɔgɔn kan ka ɲɛfɔli k'u ye u bɛ se k'a ko faamu cogo min kalansen a kɛ kun ye sa min ye npogotiginin ncininw ye n'a ma ɲɛ k'u bɛ don furu la fɛɛrɛ ni dabali ka tigɛ u si sanga o ka waati dɔ sɔrɔ fɔlɔ keba ayiwa n ti dan yan o bɛ n ka a sangalamasi de fala yɛrɛ bɛ yɛlɛ la ne na bi ale y'a mara place ta ka bɔ Mayina ka taa Tamaga ka na Bamako k'u y'a sira datugu dɛ
ewere ma datugere ma tsega temedi datugule oye ji woyo ba la gitoro ere ta kan tuguni era be halakira ka be bampeu kutu nya joko sabula ko bara ube sena bara kela yere fana u yere ta mi nye sira nye kwa halakile ndo bi a chene ndo fo etega sega ke ala o la sa olu yere ko ni transporteur u jara ko folo ko fo jigi nyama ka jo ji me ka ko chaman chen ha tumutu ka o fe miseka nouveau gasiteni na ningele me nouveau we ni kuna fondila o formation ni tumutu ka o fe ko ya saka saka journaliste mamuga television ni bololo siraw adeni munu me nulu influencer ye kala mega ke ulu kuna sa ya sabu segu yere dege togo mina kibaria dulila wati gelema hukumu konnana kamina nduma wira bisaka family ke togo mi gelaya na tawo ka saka kibaria sanuma ndi mauma kuto uka sigidawla nuka baraka dawla minye ni baranye sa seiseri alele kano ko sigi senga ya saka saka kuna fondila ubisaka deme togo mina minye bara nunu bela jele fondation Hirondelle aleni Alafia TV ulu kano ka deme mbake akola ya saka saka sigi senga togo mina baflabe munu me Senekalaw ka jatelila ulubu so alibi komi Senekalaw ye baflabe konna na sa o bara ko ulube sena ni wati na baflabe na lamini bela jirena ya saka saka Senekalaw ulu hake do to miyankaw fe marata bulo o bara obe sena ulu fana fe o kalansre me ka ke ma bi woro de kuna munu bara communita ani flala to miyanko nana ulu nana saka na bara ke baramba to marabulo saka ke tugo mina commune bara ke tugo mi ye décentralisation ye obisaka nyina wa tugo mi yela mo obisaka do mara ere ke tugo la tugo na adama dongu yere soro ka mara konna na mara ka surya mara dona manivunu nu ubolo mina uluka sega lakana foka ta se yiri wali kuntala jan sigilila senga ader segu aleni akademe jakulu no e pro RDC ulle koneno kanin baran sigi senga tle saba o hukumu konna na irisila kaw kulu ya yira ka foko taliban jakulu munu nuwe jatugo terroriste kulu taliban to ba o dengura ngo yola de taliban noni mabe jede ko jakulu munu be no terroriste ko risu taliban to ba ala uluga lisi o de risi lisi partenariat stratégique gagnant même que Afghanistan fait ça amno soro to falay akana kuma aka munu ay kuma lameke ngamba ga nyafo mo ga famnadi ese taliban ni mabibe mamunu go kurane wa kurane gere transformation te mina koko de application aywa comme dien retara ye dien gena ka boy taliban fe o de make aywa uta uka duge ni irisi ka fo ka no be unu nyancho dien be ka yelema o ala ka nya ka dama do anga herebe mina ukata na nyu sira fe dro parti munu me nulu ni fangati nyu kan fo fransika o fe kubna na gouvernement ci no ya soro jekulu me no rewe france insoumise mo goye kulu tunye la ininge ka yira ka fo yere togola ko ka Macron ere de wuli ka boy wasablon ko nana sharia jekulu me ulugo ko tsega ke bolo korota kele ma biduru ni nani ya yira ka ko Macron tsega wuli sisa sa ko parti politique nyama munu me uka wasablon ono ulu enyoanye ke ko na manye cheto gari Jean-Luc Mélenchon ta ulu te insoumis ya ko na manye ulu bolo ku ere bega jega ke ngayano chesa gauche mau ulu rego kulube motion censure re tagagne si premier ministre makoi no Michel Barnier ale dun fana ko ku ga to ko France ga nyama jore ko juru me France la ka chade ale restaurant no France juru de nya bi ka na sara to di folo benenga o fe kunungo ka duguje bila je kulu marafatiki la ko do mal do no ye jinim mawye kulu konin tara bi ka dugu do kay no ye guru kamboye dugu yesa dugu minga suru kosebe minye Benin danche mi me kata Togo yan fanfe koni bingali mun kera yesa akara dugu ni chiri mi yela o komin to ko karimana ka o fe ko miye bamanchi wale ke ba uye Senegal na musomina ko lu kante ke ko wale ingala nege kanye flawati no 2h du matin ni kibaria do ya yira fana ka fo ko ma fata chara no ye
min ye ninjuga wale ni bamaja wale kɛbaaw ye ko nin t'u siɲɛ fɔlɔ ye ka don Benin kɔnɔ o dun k'u kalikan ye min ye maa o maa n'i ye ko kɛ u la min ye laki ninnu kɛrɛfɛla ninnu na n'i ye mɔnɛ fɛn fɛn don la n'i taar'i dogo wo kɔnɔ k'u bɛ t'i nɔfɛ fo n'a sɔrɔ nin Beninkan ninnu bɔra Niger sa kɛ a na ko yɛrɛ sinon kɔni Togo fanfɛla kɔni na terroriste taalen baara kɛ nka a ti bali ka kɛ dɛ nin bɛɛ ye jatew ye jate minnu maaw kan ka hakili jagabɔ kɛ mun kan fala ye ko Faransi jamanaw minnu ye bɛ Faransikan fɔ n'o ye francophonie jamanaw ye olu ka lajɛ daminɛna bi Faransi AES jamanaw olu ko k'olu ti taa kɛnɛ kan ayiwa mɔgɔw bɛ ka Senegal président ka tagali baliya don kɔrɔ la nka Senegal président ale bɛ Faransi ka ci de la koyi Faransi de bɛ k'a bila ka taa kuma mɔgɔw fɛ a bɛ Niger min ye Niger jamanakuntigi kɔrɔ n'o ye Mamadou Issoufou ye a n'o ye ɲɔgɔn ye a ko k'a mago bɛ Nigeria jamanakuntigi kɔrɔ la n'o taara Yakuba Gowon wa jumɛn don a b'a fɛ ka o ye anw yɛrɛ fɛ yan fana an ka maa minnu bɛ yen n'olu bɛ tunga la n'u bɛ kɔrɔwarikaw fɛ yen a n'olu dɔw bɛ na ɲɔgɔn ye a kɛkun ye mun ye ko yaasa ko Mali Burkina Niger k'an kana bɔ CEDEAO la ni Diomaye Faye ma taa sommet de francophonie na n'a bɛ francophonie Faransi baara la ka ban taabaliya ye mun diɲɛ o la a b'a ka ci la o kɔsa in na Al Jazeera mɔgɔw y'a ɲininka a ko ale b'a fɛ Mali Burkina Niger u ka to CEDEAO kɔnɔ u ka jɛ k'u bolo di ɲɔgɔn ma ka CEDEAO kura sigi CEDEAO min ni Faransi ka jɔnya juru baara tɛna se ka dun bɛ ka Faransi de ye bila ci in na ne yɛrɛ ma ni ne faamuya Diomaye laminɛ nka Senegal ka intérêt bɛ yɔrɔ min ka taa ni Senegalien ye bɛɛ b'i ka intérêt de nɔfɛ sisan n'an ka intérêt tɛ n'an tɛ se ɲɔgɔn ma maa ti don an ni ɲɔgɔn cɛ an bɛ se ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ ka ban a tɔ maa si kana maa si jagoya bɛɛ lajɛlen bɛ t'i ka nafa de nɔfɛ sisan sa an bɛna n'an ka maa welelen kɛrɛfɛ parce que nin kuma ninnu yɛrɛ fɛn fɛn filɛ ka fɔ nin an kan ka nin ɲininkali ninnu bɛɛ k'a la kelen kelen kuma tɛ nin waati in na kow bɛ cogo min Papa Touré i ni su e yɛrɛ ye kɔrɔ Papa tonton Touré de ye denmisɛnninw bɛ se tɔgɔ fɔ la dɛ u y'a bɛɛ ɲagami ɲɔgɔn na ka dan kelen ko muso dɔ bɛ ne ka so kɛrɛfɛ a b'a fɔ ne ma ko Papa tonton Papa voilà tellement a bɛ fɛ k'an bonya ale b'a fɔ ne ma ko tonton Papa a sina ka bɛɛ fara ɲɔgɔn kan k'a kɛ kuluba kelen ka d'i ma ale b'a fɔ ten cogo la don o don anw dun fana an bɛ e wele ko tonton an bɛ wele Papa an bɛ wele ko kɔrɔ a bɛɛ b'a la a bɛɛ b'a la i ni su maraba Kasim an kun famana dɔɔni kosɛbɛ nka ɲinɛn tɛ sabula i fana ka baaraw ka ca kosɛbɛ maakɔrɔ ladon ma nɔgɔn kuma tɛ ni si sera yɔrɔ dɔ la i bɛ k'a sen n'a bolo a n'a ka fɛn bɛɛ lajɛlen ye halisa an bɛ dugawu k'i ye muɲu ni sabali la min y'an bakɔrɔ in ye halisa Ala k'i s'a kɔrɔ su in na an y'i wele ka bɛn ni fɛn caman ye nka dakuruɲɛ fɔlɔ la i yɛrɛ ɲɛ bɛ jamana taabolo la cogo di fɔlɔ nin tile fila in na ayiwa Kasim Ala k'an bɛn kelen ma amina yarabi an bɛ min fɔ ka kuma daminɛ an bɛ dugawu kɛ an ka finitigilakaw ani jamanaden minnu bin kelen b'u kan bi n'u u tanyana an bɛ dugawu kɛ Ala k'u dayɔrɔ suma minnu yɛrɛ banana Ala ka kɛnɛya d'u ma ji woyoba min bɛ jamana in kɔnɔ ani jadi wale tigilamɔgɔw bɛ ka min kɛ minnu ka nafolo bɛ ka tiɲɛ u ka fɛn caman u ka jago baaraw bɛ ka tiɲɛ u n'a ɲɔgɔn na an bɛ dugawu kɛ Ala ka a sara u ye fɛn na fɛn mun ka ca ni min tiɲɛna ani min bɔr'u bolokɔrɔ ye Kasim Kasim n'i ko jamana in bɛ dabolo jumɛn na ou bien an ɲɛ b'a la cogo jumɛn na nin wagati in na an b'a fɔ ko jamana in gɛlɛya bɛ yen Kasim gɛlɛya bɛ yen wa u b'a fɔ cogo min na tɔɔrɔ fana bɛ yen maa min tɛ tɔɔrɔ dɔn i ma deli ka tɔɔrɔ ye Kasim musaka bɛ kun e b'i ja e bɛ fɛn bɛɛ kɛ minnu wolola tɔɔrɔ kɔnɔ ka wolo gɛlɛya kɔnɔ ne e nana ko tɔɔrɔ bɛ ko tɔɔrɔ bɛ yen yarɔ olu caman n'a f'i ɲɛna ko tɔɔrɔ kɔni tɛ parce que olu wolola kɔnɔ u mɔna kɔnɔ u bɛ ka taga n'a ye donc tɔɔrɔ bɛ yen a bɛ maa minnu kan olu bɛ yen wa a tɛ maa minnu kan olu fana olu b'a kɔnɔ kabini kudayi donc n bɛ min fɔ jamana in bɛ taabolo min na bi Kasim a mago bɛ a den bɛɛ lajɛlen na marabaga minnu bɛ an kunna bi san 4 u bɛ yan
fɛn caman fɔra fɛn caman kɛra bɛɛ sago tɛ se ka kɛ wa fɛn bɛɛ lajɛlen tɛ se ka kɛ ɲɔgɔn fɛ k'a fɔ ko a bɛɛ ka ɲi dɔ bɛ kɛ dɔw b'a fɔ k'a ka ɲi dɔw b'a fɔ k'a man ɲi adamaden yɛrɛ u b'a fɔ ko nul n'est parfait à part Dieu donc fɛnkɛ n t'a dɔn n bɛna a bayɛlɛma bamanankan na cogo min na donc si jɛlen tilennen tɛ quoi voilà fo Ala kelen dafalenya bɛnnen don Ala de la voilà donc maintenant ni an y'o dɔn adamadenya tagabolo la an b'a ye kunu fɛn caman kɛra an ko kan an tɛ sɔnna o ma o ka kɛ tuguni mais yɛlɛma an y'a ye depuis démocratie mana kabini Musa ni Moribo ka wagati maliyɛnw wulila ka mankan ci ka kule kɛ k'a fɔ k'u bɛ yɛlɛma fɛ yɛlɛma nana Musa nana tuma min na bɛɛ ko le régime dictatorial de Moribo a chuté ko l'heure de la liberté a sonné maaw ye wa minɛ Ala ka hinɛ an fa Musa la donc maintenant o fana ta tɛmɛnen a fɔra ko le régime dictatorial de Musa est tombé ko l'heure de la démocratie a sonné an y'an to o kɔnɔ o démocratique kelen minnu fana nana olu de nana ka na fɛn wɛrɛ bange jamana in kɔnɔ anw ma deli ka min yɛrɛ ye k'a fɔ ko fonctionnaire milliardaire ka na k'a fɔ ko jamana mara yɛrɛ ka kɛ ni dunkɔrɔ ko ye affinité ko o ni o fɛnw caman bɛ yen ka jamana kɔnɔdenw ka hakɛ fanba minɛ o la donc maintenant ka bɛɛ lamakun ni nafoloko ni natako ni fɛn wɛrɛw ye kasi i b'a ye k'a fɔ ko bi u b'a fɔ ko mara tiɲɛna kalan tiɲɛna a tiɲɛna jɔn bolo a tiɲɛna cogo di a tiɲɛna wagati jumɛn mais fɛn mun tiɲɛna pour que a ka ladilan Kasim tile kelen ko tɛ tile fila ko tɛ gɛlɛya b'a la wa an b'a muɲu an ye san 4 muɲu ka se yɔrɔ min na bi Kasim est ce que n'an ko an b'a bila ka kɛlɛ wɛrɛ kɛ ko yɛlɛma kura wɛrɛ ka na o bɛna taa wolo mun na Kasim o fana ɲininkali bɛ yen o ɲininkali an kan k'o tɛnku an yɛrɛ la donc min filɛ nin ye kɔni an b'a fɔ k'a fɔ ko depuis jamana in dara maliyɛn kɔni kabini bi la ko tɛ u b'a fɔ ko nous sommes un peuple résilient an bɛ sɔn fɛn bɛɛ lajɛlen ma an bɛ degun kun nka n'a sera yɔrɔ dɔ de la maliyɛn tɛ sɔn min ma o ye jɔnmaya ye donc o de la n ko bi jamana in bɛ dakun min na tiɲɛ na gɛlɛya bɛ jamana kɔnɔdenw kan a gɛlɛya yɛrɛ ye jiko min bɛ ka na jihadikɛla i y'a fɔ cogo min na i ka kuma nin kɔnɔna na bɛɛ tun bɛ k'a fɔ ko jihadiko dugu bɛ ka ci dugu bɛ ka wuli an ka maaw bɛ ka fa Ala y'a ka baara nati min fana ka jugu ni jihadi an bɛ min fɔ ko jihadiso ye Ala ka baara nana ça c'est un phénomène naturel nin bɛ diɲɛ fan bɛɛ fɛ donc n'o nana an ɲinana marifatigiw kɔ an ɲinana minnu b'an ka dugu wuli an bɛ min na sisan an bɛ yɛrɛ kun ɲini de la sisan ji bolo e k'a lajɛ e ye moti fɔ i ye yɔrɔ caman fɔ Segu mara n'i taara Masina i mana taa Tɛnɛnku i mana taa fɛngɛ dugu ninnu caman bɛ yen Bamakɔ yɛrɛ Kalabankoro lajɛ Kalabankoro plateau a lajɛ kulun de bɛ ta ka don duw kɔnɔ Bamakɔ yan nɔ Kasim o bɛ se ka faamu cogo di ni Ala ko tɛ mais nin bɛɛ la maa dɔw bɛ k'a turu ta ka da marabagaw kan marabagaw bɛ se ka nɔgɔ maa caman bolo marabagaw bɛ se ka Ala ka ko kɛlen bali wa donc maintenant foyi tɛ tɛmɛ Ala ta kan hali bi an bɛ yɔrɔ min na dɔrɔn an bɛ wele de fɔ an b'a fɔ marabagaw ye u k'a lajɛ jamana kɔnɔdenw bɛ degun min na ani sama-samani ni gɛlɛya min bɛ anw jamana kɔnɔdenw ni dɔw ni marabagaw ni ɲɔgɔn cɛ u k'a lajɛ o ko fiɲɛ bɛ se ka bɔ cogo min na an ka jɛ ɲɔgɔn fɛ k'an bolo di ɲɔgɔn ma pour que o baara ka se ka kɛ ayiwa e don an ye nin faamu nin b'a jira k'a fɔ ko degun bɛ yen nka maliyɛnw kɛlen don ka degun muɲu ka se fo Ala jarabi o bɛ ka se a ko la sisan n'o ye ji ye an bɛ dugawu kɛ o ko fana na nka bi min ye Mali yɛrɛ ye a bɛ ka taa sira minnu ta bi n'o ye ka se ka i sinsin ka kɛlɛ kɛ tuma bɛɛ min ye sɔrɔdasiw ye olu bɛ wuli ka jɔ la kɔsa in na i yɛrɛ y'a ye k'a fɔ fo Bamakɔ ya bingali nana kɛ e yɛrɛ bolo est ce que marifa dɔrɔn ye ko in fura ye wa sabula aw tun ye wuli ka jɔ caman kɛ ka kɔn bi ɲɛ Kasim nin ɲininkali in diyara n ye kosɛbɛ parce que kabini fɛngɛ in kɛra gendarmerie ni senu la a mɛnna a bɛ wagati bɔ ne yɛrɛ ma sɔn ka n da don jamana in tagabolo kuma na parce que n'i kumana i bɛ bila minɛ min kɔnɔ i yɛrɛ tɛ sɔn ka don minɛ min kɔnɔ maa dɔw bɛ yen u ko k'olu ye jamana kɔnɔden jamana ka di olu de ye ka sɔrɔ ka tɛmɛ an tɔw kan ka sɔrɔ n'i ko an k'a bɔ u ye min kɛ jamana ye u ye wuli ka jɔ ni cɛsiri min kɛ jamana ye ka sɔrɔ mɔgɔ nɔfɛ boliboli tɛ wari ni minɛni tɛ fɛngɛ jɔyɔrɔ ko nin tɛ Kasim a maa caman bɛ yen n'i ko k'u ka na e ka plateau kan kuma fɔlɔ aw ye mun kɛ jamana ye hali n'a kɛra i ye yirini kelen de turu aw ka da la mɔgɔw bɛ ka sigi a suma na Kasim cɛ caman tɛ ye e ka plateau kan dɛ kuma in ka nɔgɔn mais kɛwale o de ka gɛlɛn
Sinon keba flene keba de ko be anga reportage de keba yɛrɛ ko ye ka cɛ keba de bɛ se ka fɛn caman fɔ la an yɛrɛ tɛ se ka min fɔ anw ye wuli ka jɔ caman kɛ an y'a kɛ an m'a kɛ pour que an ka se ka miliyɔn sɔrɔ an m'a kɛ pour que an ka se ka miliyari sɔrɔ an wulila anw sigiɲɔgɔn teriw de bɛ yen minnu faso ye Sule ye Masina ba kɔfɛ o fakɛ de tun ye yen donso kuntigi hali bi a bɛ cɛkɔrɔba bɛ balo la aw ko yana aw k'aw sigi ko jɛkulu b'aw bolo jɛkulu b'aw bolo k'anw faso filɛ gɛlɛya la ko yana aw k'aw sigi Bamakɔ k'aw tɛ wuli ka s'an fɛ yen an fana ko nin hakilina ɲumanba ye an wulila o wagati ministre de la réconciliation min tun bɛ yen an ser'o ma o ye an ni mission d'appui à la réconciliation ɲɛmɔgɔba don ɲɔgɔn bolo anw ye wuli ka jɔ ni mission fɛn fɛn kɛ Kasim an y'a bɛɛ kɛ olu fila ka yamaruya kɔnɔ an ma wuli an yɛrɛ ye an ma taa mɔgɔ nɔfɛ ka taa mɔgɔ deli fɛn na foyi maître Cheikh Oumar Konare ale yɛrɛ a y'a se kɛ nka ale wulila a y'a bolo don a kun ka musaka bɔ k'a di a ye nin fara aw bolo kan ne yɛrɛ bɛ don aw ka jɛkulu la a kɛra k'i to i ka débat politique kɛnɛ kan a ko ne yɛrɛ donna aw ka kulu la a donna kulu la a y'a nin yɔrɔ di don min an bɛ taa mission na ka taa kungo kɔnɔ kɛba b'a anw nɔfɛ maître b'a nɔfɛ a y'a ka mobili ta a ko k'an ka taa ɲɔgɔn fɛ a taara an bila fo Segu ani Segu au conseil islamique mɔgɔw ani yen donso ɲɛmɔgɔ ni alimamibaw an n'u caman ye ɲɔgɔn an kuma na an ko maître ma an tɛ sira ta an k'a lajɛ an ka se Masina ka ba tigɛ ka taa yɔrɔ caman na aw ko ne bɛ dan yan nɔ ne bɛ aw bilasira aw ka taa ne bɛ n wasa don a la yan nɔ maître y'o jɔyɔrɔ fɔ a y'a ka musaka bɔ k'a di pour que jamana basigi ka na jamana kɔnɔden minnu bɛ yen na bin bɛ ka k'u ka o ka jɔ kabini o wagati Kasim fo an filɛ yɔrɔ min na anw ka laɲini kuma kelen jamana kɔnɔdenw minnu murutira ka marifa ta olu ni anw ka marabagaw bɛ se ka sigi cogo di yalasa marifa ka bila sigi ka kɛ bɛn ka na bɛɛ k'i ta fɔ gɛlɛya bɛ yɔrɔ min na an b'a lajɛ fura min bɛ sɔrɔ a la an b'o furakɛ min yɛrɛ bɛ yen nɔ n'o y'a nɔgɔya sira ye an tila an bɛ don o da fɛ pour que ka bɔ nin ko in kɔnɔ i b'a ye sigi fɛn fɛn kɛra jamana in kɔnɔ dialogue national inclusive ala ka hinɛ i bɛ k'a la kabini o ka wagati assises nana kɛ dialogue intermalien nana kɛ a sigi fɛn fɛn kɛra a bɛɛ lajɛlen y'a jira k'a fɔ ko malidenw a y'a lajɛ aw ka kuma ni aw balima banbanciw ye aw ka bɛn ko dɔ la an ka se ka marifa bila accord d'Alger kow nana bɔ kow kɔnɔ olu dɔw taara ka bila kɛrɛfɛ an ka ɲɛmɔgɔ dɔw yɛrɛ ko o application bɛ kɛ ni fɛɛrɛ ni kekunyani ye application intelligente de l'accord donc o kɛra wagati min na maaw ma se ka o fɛn faamu fo ka na kɛ k'a fɔ ko accord sɛbɛn nin bilala mais Kasim dialogue intermalien min yɛrɛ ye ko ye kɔsa in na ko n'i y'u ka paix et réconciliation ani paix ta o fɛngɛ nin yɛrɛ o yɛrɛ bɛ mun fɔ o b'a jira k'a fɔ ko jamana kɔnɔdenw kan ka sigi ko ka kuma ni ɲɔgɔn ye parce que marifa dɔrɔn tɛ se ka nin bɔ n'i ye sécurité ani fɛngɛ défense fana ta lajɛ o sigiden fɔlɔ o bɛ mun yira o b'a yira k'a fɔ ko population kuma kan ka kɛ n'u ye k'u sensibiliser k'a yir'u la k'a fɔ ko kɛlɛ in ye tiɲɛ ko nka marifa dɔrɔn tɛ se ka kɛlɛ in sa donc an ka taa o sigi la donc depuis o sigi mais e yɛrɛ bolo o bɛna na se ka kɛ cogo di surtout bi kuma ɲɔgɔnya tigɛlen don pewu jɛkulu kɔni dɔ sigilen don sen kan o bɛ ka sɛbɛnw fara ɲɔgɔn kan ko ka charte dilan charte bɛna na ni bɛn ye bon kuma ɲɔgɔnya dun tɛ Mali ni marafatigiw ni ɲɔgɔn cɛ tuguni a fɔyɔrɔ yɛrɛ tɛ yen yɛrɛ Kasim kuma ɲɔgɔnya bɛ yen fɔyɔrɔ bɛ yen mais maa jɔn bɛ se ka sugandi ka bila kuma ɲɔgɔnya la maa jɔn bɛ se ka wuli ka a baara kɛ k'a fɔ ko charte min bɛna kɛ Kasim ne kɔni fɛ charte hali n'a kɛra Kasim ala ka si di anw ma ka a ko waleyali kɔnɔ a bɛna kɛ sɛbɛn tɔw ɲɔgɔn di a mana na sɛbɛnni kɛko ɲumani ba a kɔnɔ nka a lawaleya o de bɛna kɛ baara ye sinon sɛbɛn fɛn fɛn kɛra wulikajɔ fɛn fɛn kɛra n'u ye nin fɔ ni maa ɲumanw se kɛra maaw ma minnu bɛ siran nin dɔn Kasim bi b'a sɔrɔ anw tɛ nin kuma in kɔnɔna na o mais i b'a ye k'a fɔ jamana in ye fɛn dɔ de bɛ jamana in kɔnɔ n'a fɔra k'a fɔ ko nin bɛ kɛ caman bɛ na u bɛ girin ka t'u yɛrɛ ko fɔ u b'u yɛrɛ kɛ faamaw kɛrɛfɛ mɔgɔw ye ne de bɛ se k'a kɛ ne ni karisa min bɛ yen n'o ye marifatigiw ka ɲɛmɔgɔ ye ne n'a bɛɛ y'an ka kalan kɛ ɲɔgɔn fɛ ne fa b'a dɔn ne tantɔ kuma caman b'a la mais n'i y'olu bila fɛn na i b'a sɔrɔ k'a fɔ a caman bɛ k'u yɛrɛ ko fɔ ka don a la yalasa ka se ka profiter musaka la an ta minnu kɛra n ko dɔw y'u kanto minnu yɛrɛ an bɛ ka taa minnu yɛrɛ faso la ka taa kuma ni u faso k'u faso bɔ bolo la
anw n'u ye rendez-vous di ɲɔgɔn ma wagati min na Kasim an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ 26 mars da la 8h 9h sera an b'u wele u mana 10h sera an b'u wele u mana keba bɛ yan donc maintenant 10 heures aw ka tagali yan kɔnɔboli maana dɔ yɛrɛ y'i jɔ an bɛ ka taa dugu dɔ la ko dugu ressortissant minnu bɛ Bamakɔ yan k'ale de y'olu ka jɛkuluba président an n'u taara ni ministre de la réconciliation o wagati la i bɛ k'a ka wagati kumana ani chef de mission d'appui à la réconciliation an n'olu kumana mais o ye min fɔ an ye Kasim jigitigɛ ko a ko père Diam ye joli de ye an ko père Diam ta an fɛ yen nɔ yan dɛ an bɛ se ka an bɛ taa tile damani min kɛ an bɛ se ka nin hakɛnin de di min sɔrɔla ka fara ɲɔgɔn kan n'o ye maître n'a ɲɔgɔnnaw ye ani an yɛrɛ ye min fara ɲɔgɔn kan an y'o fɛngɛ dɔw ko ayi k'olu tɛ taa ko n'olu bɛ taa ko père Diam ko 13 ka se fɛn dɔ ma k'o de bɛ d'olu ma an ko bon n'aw tɛ taa anw bɛ taa mɔgɔ 30 ɲɔgɔn kan ka taa mais an mɔgɔ 7 de taara keba ma kɛ ten mɔgɔ 30 hakɛ mais mɔgɔ 7 de sera ka taa mɔgɔ 7 de taara ka taa kuma terroriste fɛ ka taa kuma fɛ an taara Jene ka bɔ Jene ka taa Masina ka yɔrɔ caman kɛ ka moti sigi kɛ fo ka ba kɔfɛla bɛɛ sɔrɔ mɔgɔ 7 anw nana o la o de la ne bɛ to k'a fɔ ko mɔgɔ minnu kan ka bila nin ko in na a ka sugandi a ka ye a maaw caman bɛ jamana in kɔnɔ nka maaw caman fana bɛ yen nɔ minnu b'a dɔn k'a fɔ u bɛ se a wulikajɔ la u bɛ se a cɛsiri la a kuma cogoya ɲuman bɛ u bolo ka u bɛ siran ka taa u yɛrɛ ko fɔ ni faamaw ma gɛrɛ k'u ɲini ka se k'u fɛngɛ misali surumani na tuma min a bɛ fɔ ko Farabugu libéré la ni au conseil islamique wulila ka taa Farabugu libération nɔfɛ bɛɛ y'a ye Farabugu ye kalo 3 ani tile damadɔ kɛ a dayɛlɛlen don Farabugukaw bɛ don ka bɔ cogo man n'u ja mais jɔn taara ni o bilala au conseil islamique maaw ɲɛ ka taa kuma ni kungo kɔnɔ mɔgɔw ye a tigi ye voyage 14 de kɛ kungo kɔnɔna ni ɲɔnɔ dugu cɛ pour que ka kuma sɔrɔ kuma kɛ n'u ye kungo kɔnɔ ka bɛnkan fana sɔrɔ Ture ne bɛ fɛ ka min dɔn aw wulila aw k'aw bɛ taa kuma terroriste fɛ aw n'u ye ɲɔgɔn dɔn wagati y'a sɔrɔ terroriste tɛ ko djihadiste an k'a kɛ sa jɛkulu marafatigiw ye aw y'u dɔn cogo di jɔn kun kɛlen don ka aw n'u bila ɲɔgɔn fɛ parce que an y'a ye k'a fɔ yanni aw cɛ mɔgɔ aw yɛrɛ de don aw de taara fo kufa fɛ yen aw sera k'o kɛ cogo di aw y'o sigi sen kan cogo di jɔn de y'aw dɛmɛ ka se k'o kɛ Kasimi i b'a dɔn ni Ala bɛ ko o ko la a tɛ tiɲɛ anw wulila fi sabilillahi wa rasuli ka taa fɔ k'an bɛ taa maliyɛn dɔw bɔ gɛlɛya la Ala y'a kɛ an ye Masina kɛ ka Jene kɛ ka dugu caman kɛ an taara ka taa Moti a bɛnna 28-29 juillet 2019 je crois ou bien fɛngɛ a bɛnna o wagati ninnu ma maintenant an taalen Mopti chambre de commerce ka salle de conférence nin kɔnɔna na an ye wele bila maa caman ma ani éleveurs ka ɲɛmɔgɔ min bɛ Bamakɔ yan nɔ an n'olu taara o n'a ka jɛkulu mɔgɔw maintenant an taara Moti gouverneur invité len don préfet invité len don dugutigiw invité len don alimamiw invité len don bon kusi fɛn fɛn bɛ yen aw bɛɛ wele an y'u bɛɛ wele an bɛɛ nana sigi ko in ma kɛ dugu la o parce que a kɛra état ka yamaruya kɔnɔna na parce que a ma dogo ministre la a ma dogo maa si la wa i y'a faamu donc maintenant anw talen kuma in kɛlen mɔgɔ dɔ de sɔrɔla salle kɔnɔ ko jɔn ye aw ci an k'u ma ko anw nana anw yɛrɛ ka ci la anw nana malidenw ka ci la an taara Masina ani Jene olu donsow ko k'olu n'u balima dɔw bɛ ɲɔgɔn na olu yɛrɛ t'a dɔn maa si fan dɔ ko gan ko tɔgɔ dɔ bɛ da la ni bɛɛ bɛ ka ko Amadu k'u fɔ k'u k'a fɔ k'olu manto k'u kana se olu ma olu tɛ s'a ma olu ye sɛnɛkɛla olu ye mɔnikɛla olu ye bagan maralaw ye an k'a lajɛ n'an sera k'u lasɔrɔ pour que olu n'u ka kuma voilà u ka se k'u ka baara kɛ o fɛrɛ la donc maintenant o mɔgɔ min ye anw ɲininka ko jɔn y'anw ci anw kelen kan fɔ a ko bon ko n'o don k'u bɛ se ka fɛɛrɛ tigɛ ci bɛ se ka kɛ a bɛ ɲɛnabɔ wa an bɛ maa min nɔfɛ k'a ye ka sigi n'a ye olu bɛ se k'a kɛ aw ni Kufa yɛrɛ ka sigi ka kuma mɔgɔ min ye an nin kuma in fɔ salle kɔnɔ Keba ninnu bɛ ka a filmer an hakili la n'a Keba ma fɛn fila archive kan ka sɔrɔ ya donc maintenant o tigi y'o fɔ o don anw fɛn kuma ɲɔgɔnya ninnu bannen anw taalen hôtel la an y'u wele an n'u nana ka sigi fo ka su kɔrɔbaya o dugusajɛ u ko an ka lettre sɛbɛn donsow ye min fɔ an y'o transcription kɛ en français en arabe donc maintenant ka vocal kɛ an ka président
o ye vocal kɛ a kulubali a bɛ laɲini min nɔfɛ a y'o kɛ a la an tilala k'o fana transcrit français la ka transcrit arabu la k'a d'u ma u y'a d'u ka mɔgɔ dɔw ma ko ka kulu ni sɔngɔ dɔw ma an y'o di o taara a y'aw sigi ka jaabi kɔnɔ an kun kan ka na don min yɛrɛ na sigi in banna u yɛrɛ ko ayi a y'a to sini na na lettre jaabi nana baara kan ka kɛ cogo min na a bɛ kɛ ten an y'an sigi an y'o kɔnɔ donc maintenant ala y'a kɛ o tigi taara o ni jaabi nana donc mɔgɔw ko u ko bon ko a bɛ se nali bɛ se ka kɛ donc maintenant a ka fɛngɛ donc maintenant nali kɔnɔna na ala y'a kɛ sira kɔni dalen la taga kɛra kumakanw sɔrɔla kumakanw fana nana o kumakan minnu nana kasi ma dogo e yɛrɛ la a nana fana a dara diɲɛ bɛɛ kulo kan diɲɛ bɛɛ y'a mɛn o wagati la réseaux sociaux kan i kun bɛ mun ye donsow ani kungo kɔnɔ mɔgɔw u bɛ jɔ bɛɛ b'a fɔ k'an ka ɲɛmɔgɔw ko k'an dan ka kɛ nin an ka na se ɲɔgɔn ma bagan kun bɛ tunu duguw ni ɲɔgɔn cɛ an kun bɛ wuli ka jɔ kɛ hali marabaga minnu kun bɛ mara la o don ma olu yɛrɛ kun bɛ se ka kuma ni mɔgɔ dɔw ye a ko la yalasa ka se ka dugu minnu ka baganw suyɛnna ka se k'u bɔ bolo la bagan caman kun bɛ suyɛn u b'a fɔ ko kungo kɔnɔ mɔgɔw de don mais i b'a sɔrɔ bandi misɛnninw de don n'u kun y'i ka bagan minɛ ni bagan yera fana i bɛ ɲininka taamasiyɛn min b'a la i bɛ taa bagan bɛ jate na dɔ y'a jɛ min kan o kan ka sara cogo min na u b'o fana ɲɛɲini u b'o sara o cogo la donc sira nɔgɔyara anw ye ka taa nin de la donc maintenant u yɛrɛ y'a yira k'a fɔ olu ye maliden de ye komi anw baara ka kɛ tiɲɛ k'a ka kɛ sariya kɔnɔna na olu tɛ nka o ka o ko in a ma laban o mais fɛngɛ e ye mun ye ka laban jamana in kɔnɔ i b'a dɔn a tɛ se ka laban parce que a nalen kɛ bɛɛ bɛ fɛ k'a ko tɔgɔ ta bɛɛ ko ne de don dɔw yɛrɛ bɛ bɔ kɛrɛfɛ u bɛ taa fɔ ko Kassim ninnu taara yɔrɔ in na u ma taa yɔrɔ si dɔ sɔrɔla min yɛrɛ ye yen ka den ye bi a bɛ u bolilen don an yɛrɛ t'a dɔn u taara yɔrɔ min na olu ko o kumaɲɔgɔnya kɛra yɔrɔ min na ko ani maa min nana fɛngɛ kumakan in ta ko k'a kumakan yɛlɛma k'o kɛra olu ka dugu taasira ko yirini dɔ bɛ yen k'o kɛra o yiriju jukɔrɔ donc pour que k'aw ka baara lanɔgɔ aw bolo k'a lanɔgɔ donc fɛn caman fɔ kɛra a ko kɔnɔna na i b'a ye k'a fɔ baara in yɛrɛ kɛlen hali fɛngɛ premier ministre min kun bɛ yen ni o nana na dɔ nin bɔra yen nɔ sisan Bubu Sise o ye wuli ka jɔw k'a la ka fɛngɛ an y'a ye dɔgɔnɔw fana ka mɔgɔw nana ka na don a la a y'a lajɛ aw ka nin ko in nata anw ka yɔrɔ la anw ni opérateur ba dɔ bɛ yen anw n'o ye baara caman kɛ o y'an bila ka taa mission na ani Dana Masago mɔgɔw an ka se ka baaraw dɔw kɛ nin fɛn mais Touré e yɛrɛ bolo sigikafɔ ninnu maliyɛnw yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ o n'o bɛ se ka k'a fura ye o munna o tɛ se ka ɲɛ sɔrɔ aw minnu bɛ bila aw la munna danaya aw bɛ wuli ni duguden minnu ni fɛn minnu ye laɲini minnu ye ani minnu bɛ kɛnɛ ka ye n'aw nana Bamakɔ yan munna b'a tiɲɛ aw bolo ne bɛ fɛ k'o de dɔn munna ɲɛmɔgɔw tɛ a lawaleyali teliya i n'a fɔ n'aw taara aw bɛ se sɔrɔ cogo min na ka se ka taga yɔrɔ ninnu bɛɛ lajɛlen na Kassim i b'a dɔn fanga kɔrɔ ni dafirilen fanga kura min nana anw ka président o ni maa min kun bɛ mission d'appui à la réconciliation ɲɛmɔgɔya la o ni ministre min bɛ yen bi réconciliation u sigira u kumana nka mun fɔra a ko kɔnɔ an n'u tɛ se ka k'u ni anw tɛ se ka baara kɛ président de taara an tɛ se ka baara kɛ k'a sababuya kɛ mun ye o fana o ma ɲɛfɔ donc an ye ko in to ten ka taa nka baara in kɔni bɛ ka kɛ mais hali o wagati o n'a ta bɛɛ gɛlɛya mana se mɔgɔ o mɔgɔ ka yɔrɔ ma n'u kumana an fɛ anw fana tun bɛ se ka kuma maa minnu fɛ o ko la anw ye o baara ninnu wuli ka jɔ kɛ. est-ce que bi n'a daminɛna kura ye komi bɛɛ bɛ fɛ k'a fɔ ko kumaɲɔgɔnya kan aw bɛ se ka o baara kɛ bi tuguni yan. Ala ta kɔfɛ n t'a fɔ an bɛ se ka kɛ fura ye ka ko in ban nka an fana se ye min ye a gɛlɛya ani a nɔgɔya bɛn hakili la an kan ka se ka an se ka a ko la parce que n b'o fɔ mun na premier ministre min bɛ yen président de transition min bɛ yen bi an ye gafe sɛbɛn ka fɛɛrɛ k'a kɔnɔ sigi bɛ se ka kɛ cogo min na an ni kɔrɔnfɛmɔgɔw ni fɛngɛ kɔrɔnfɛmɔgɔw minnu kun ye groupe armé kɔrɔw ye u ka ɲɛmɔgɔw anw n'u sigira anw n'u kumana maintenant k'a lajɛ camancɛ bolo fɛ ka na fo Segu mara an n'olu bɛɛ lajɛlen kumana a gafew bɛ yen a cira sɛbɛn minnu na u bɛ yen a taara ka taa di yɔrɔ minnu na a déchargew fana bɛɛ lajɛlen bɛ yen an y'o laɲini kɛ premier ministre min yɛrɛ bɛ yen anw ka délégation min taara ka t'o rencontrer o don ne kun tɛ délégation na ne ma taa a yɛrɛ y'i kanto ko l'équipe qui peut apporter la paix au Mali
anu ye photo ta ka fenge o témoignage be ale atali aka congé repos forcé ni kono nana akoko ni awbe fe ka bara toke nga conseiller spécial do bien awna be ja we fen ke nyoko fe gafin ni nyama ya kuma ke awbe lettre ci sebaka ka budgétiser ka fen beke ka blakata sanfé ablala kata sanfé ayra ka kuma ko anu be na nyoko ganfambe yoro mina foyi make anuma ɲɔgɔn ye ko la kuma make donc ça veut dire que jamana ko la anw ma décourager anw ma bla anw se ye sɛbɛnni ye o sɛbɛnni ye an y'a sɛbɛn bɛɛ lajɛlen kɛ an kan ka bila ka taa maa o maa yɔrɔ an y'a kɛ ka taa donc an ka président fana halisa ani a bɛ tagama caman na yɔrɔw ɲɛfɛ pour que ka se ka taa ko nin kɛ ali u ka jɛkulu dɔ sigilen don ministère de la fondation niveau la u y'a ta k'a don o kulu yɛrɛ fana kɔnɔna na donc a bɛ wuli ka jɔ ni fɛn caman na a kɔnɔna na Kasim n bɛ min fɔ jamana gɛlɛya kɔfɛ mɔgɔ tɛ fan wɛrɛ tɛ anw jamana kɔnɔdenw de don n'a ma ɲɛ k'a fɔ ko gɛlɛya bɛ ne faso la a bɛ e faso la yanni ne ka fara e kan ka ne faso kun bɔ ou bien e ka fara ne kan k'e faso kun bɔ ne bɛ taa de ka taa kala de don ko la k'a fɔ ko n bɛ a nɔrɔgɔ parce que minnu bɛ ɲɛfɛ n tɛ fɛ olu ka bila ɲɛfɛ n yɛrɛ b'a dɔn n'an bilala ɲɛfɛ n tɛ se k'a baara kɛ donc o de ye gɛlɛya yɛrɛ ye et puis encore fɛn kelen bɛ yen nɔ Kasim an k'o fana fɔ ɲɛmɔgɔw k'a lajɛ bɛɛ dɔnnen don i kɔfɛ jamana in kɔnɔ min bɛ se ka min kɛ wali min ye min kɛ kuma in tɛ o waleya de don a ka ye k'a fɔ ko jɛkulu fɛn fɛn bɛ yen je suis le n ye Tombouctou ressortissant ye n ye Masina ressortissant ye n ye nin ressortissant i bɛ se ka mun k'i ka yɔrɔ la fɔlɔ i bɛ se ka mun k'i ka yɔrɔ la yanni ka kɛ ressortissant ye k'i sigi Bamakɔ yan ten i bɛ se ka yanni ka kɛ kɛbaka mɔgɔw ɲɔgɔnna ye malien de l'intérieur minnu bɛ kɔfɛ yan kɛ malien de l'intérieur minnu bɛ Bamakɔ yan et puis encore Kasim i b'a dɔn don dɔ n ye min f'i ye minnu ko k'u tɛ taa ko parce que ko père Jamu ye 10 ni kɔ in fɔ u an seginna ka bɔ nin bɛɛ la u seginna ka na ministre kelen nin fɛ ko bɔn k'olu nana olu ye fɛnkɛ nin ye ministre ye anw wele ka na an ka président nana ko wa ko aw bɛ nin dɔn o ko monsieur le ministre ko nin tɛ karisa ye wa nin de tɛ karisa kan nka ni ninnu de kun kan ka taa ninnu de ko k'olu tɛ taa ko père Jamu ko ministre ye sigilen to ko mais que e yɛrɛ ni i faso cɛ k'a bɛ wagati joli bɔ ko bɔn k'ale bɛ Bamakɔ ko nin y'a san 40 ye k'ale yɛrɛ ni yen nɔ cɛ k'a bɛ wagati bɔ dɛ o ko mais que e ni i faso yɛrɛ famana e bɛ se ka mun ɲɛnabɔ ye e yɛrɛ tɛ yɔrɔ min i faso yɛrɛ la n'i bɛ taa ye ko hébergement ani ta dɔ fɛn e faso bɛ yɔrɔ min na e fa ka du bɛ e mɔkɛ ka du bɛ e wolola yɔrɔ min na e bɛ tila k'a fɔ k'e bɛ taa jigin hôtel la est ce que anw ka laada anw danbe bɛ sɔn nin ma wa ayiwa Touré an bɛ fɛ ka min fana dɔn nin waati in na o ye AES ko ye AES ale kɔni sigikun kunba kun ye min ye anw ka jate la o ye sɔrɔdasiw bɛ se k'u bolo di ɲɔgɔn ma nka ko wɛrɛw bɛ ka bɔ a la bi a kɛra confédération ye jamana 3 ɲɛmaaw olu kɔni ye jɛkulu sigi sen kan e yɛrɛ bolo a kun kan ka taa sira min fɛ an b'o sira kan wa ou bien falen bɛ se ka don a la yaasa an ka laɲiniw sɔrɔ de Kasim ne hakili la AES ka lakanako ta in falen belebele de kan ka don a la parce que an kun bɛ ka kuma ɲɔgɔnya kɛ ni an jɛɲɔgɔn jamana fila min ye Niger ni Burkina ye ne hakili la sigi de bɛ ka kɛ kuma bɛ ka kɛ mais stratégie jumɛn talen don parce que n'i y'a mɛn ka ko jamana 3 bɛ fara ɲɔgɔn kan pour que ka se ka bamaci kɛ walew kɛlɛ ka baara kɛ aw bɛ na ni projet dɔ de ye projet in bɛ bɛn wari hakɛ joli ba parce que kɛlɛ in bɛɛ ye wari de ye ni wari tɛ yen foyi tɛ se ka kɛ a tɔ kɔni bɛɛ bɛ kɛ sɛbɛnni mugu de ye papier sanfɛ k'a bila donc maintenant mun kan ka kɛ Mali kan ka cɛden joli bɔ Burkina kan ka joli bɔ Niger kan ka joli bɔ minɛn minnu bɛ taa minɛnw bɛ lasɔrɔ cogo di anw ni jɔn bɛ na se ka bolo di ɲɔgɔn ma ɲɔgɔn dɛmɛ ani ɲɔgɔn fɛngɛ sira kan ni an bɛ se ka minɛn sɔrɔ nɔgɔya la sira min kan donc maintenant musaka ko o de ye fɛn priorité yɛrɛ yɛrɛ n'o ma se ka kɛ réunion fɛn fɛn kɛra AES sigilen san 1 ka na n bɛ se k'a fɔ n ko in bɛɛ kun bɛ ka kɛ kuma de ye fɔlɔ donc sisan min président taara ka Assimi kɛ a ɲɛmɔgɔ ye donc ne hakili la Assimi kɛrɛfɛ commission de kan ka sigi i b'a fɔ diɲɛ jɛkulubaw bɛ cogo min na CEDEAO Union africaine Union européenne ani Nations unies yɛrɛ commission de bɛ kɛ yɔrɔ min na mais n'a ma e bɛ ka fɛn mun kɛlɛ o ye fɛn girinma ye ne taara fɛn fɛgɛman sigi Kasim e bɛ na se ka mun kɛlɛ
Kasima be ke girima de fegama yi oye kuma de parce que non ne etara milliard duru kan ka dola ne ko million keme de be ebolo Kasim ima wuli folo de femundu mimbe an kan ka kunshi an ma no ye terrorisme kele oye fen girima di donc AES fana na manye abesigi abeke fen girima di ande ko dugu jukoro nafolo be an fe Niger ko dobu fe an ko doban fe Burkina ko doban fe mais be se ka exploiter jona cogo mina parce que ni fen ni ko kibu bo clé kelen ko te clé fla ko te de par exemple président be fen chama fo dugu jukoro nafolo be l'ordre du Mali va briller pour le Mali iranium be lithium be des choses mogo nyina ka fo ka fora dron Asimi be na ke kalo fla kalo saba kono na donc maintenant Asimi ere fen fo ko ni ko sa ere lithium ere etiri fo la mu ngara ni clé fla ta ya ira ka fo chinois wonu nana ulugo ka ka chaw ere voilà donc australien de mi foloke donc ça veut dire que chueni ou ben nambara do ko me fe kono nana a dabrila parce que en machine tambulo baraka minen tambulo donc ulu be se ku ka profit tirer chogo mina uya kete chinois de nana uya be yere ke keneka donc maintenant AES ko o kana fo ku te fe ka ke fen grima de abe grinya de Kasim na ma grinya terrorisme ni kadri ni ya jatemina ni fen nganga ke o ma falo me wele kana Bamako ya obina nyongo yeke wa ta we ni family obina na obina re nyonga ya mais ni yemi fo no asro na ka koro barakala no sigi no sebe uniforme duma obetelia mais olubolo o warka cha o musaka ka cha abina na girinya adora na bora funa abina na cha olubolo abisaka telia choko bina yo de fo quoi Kasim war dumbe boyoro ka nyinu ka boyeno de parce que ni ya jakulu te sigite de ni ya ko terroriste ye fonga soro c'est que ube ka nyini fo ambe de fe ube ka jukoro madundo bagaw de nyini jien jamana puissant mbanu par exemple ni nunu tasisano beba do ka fo mamembe no ko fe John yere terrorisme créer jien kono ni yo don iba do ka fo ko ma fege maute o maintenant an jamana sabana an ko kamena anga fen ke fege mai ko ka griman kumbe Kasima ko abe gelede président ka kuma ka gelede ka gele donc anga ko ke grima warbe boyororo ka wari nyini ka boyno ka se ka baraka AES inyabala chogodi abaraka chogo bon ka keni passeport biométrique mina sigi senga ka keni diplomatie ka jega baraka nyonga fola mi yirwali ka baraka nyonga fola yaklina mi o femba saban nuna yo monta ka baraka nuna baraka no bon ibaro diplomatie te se ka dans Mali Burkina Niger sabama anga bulu dale koma fora ko partenariat gagnant jie mawoma no obeseka atan anga dabadama ango wele anga exclusion boye no tuma be kuma ba tuma be bolokuru aye na ani tuma be bolokuru ni anga bolokuru ina fo Johnny mais Kasim hale rebala ina fo Johnny Kasim hale rebala donc anga bolinde kurlembo bo anga funi mais obe mo siran e ka lajɛ bay na antara mana kurudron iba soro dobe o ba fo ko che ko nbe chugo mina i jo anga minen cha anga yambla donc o de ake partenaire chama be ali nube fe ka kuma u jati kele ndo donc bu yere nyini folo o ba fo ko yani bolo en ka labla na bolo en labla la baby den ka korle ke mais est-ce que bolo kuri te ga donye fana o be dambala Kasim hakebe fali ku samana de note ni ma boti e fali na senke ki tande Kasim nebe mi fo diplomatie agressive te diplomatie mimbe avec diplomatie gagnant que ne au bena fin que affaire que 600 ka fo ko nu de bena fo ko bombe ni dima o tala de iba fo ntaye muye akola maintenant nous ko bo itaye ne ba fo ko bo ye mi proposer nete ni fait neta beke ni de akola ambe nyogon digide apprendre ou à laisser nan sera yoro do la nya donc avocat te se ka temoka donc ambe dain par exemple sanu bo yoro minu ka mo ko me bolola nu u kumbe ka sigi ke uni anga nyamo ka sama do sona mais do minu laba minu be nu yu ka mo la bla kunu wa kuna sinide mais ulu alaba a garantele u ma fo ko kemesarada ku sona mo kama voilà est-ce que kera bolo kurula mais ko kuma ni sigi ka fo de ake donc to nunu angana dan risu droma angana dan chinois droma angana dan turku droma risu ni France be nyogona ni États-Unis be nyogona ni jamana ba fe be nyogona mais ubi ka continuer ku ka jamana barake donc ubi ku ka jamana intérêt ni jamana kono donc kan nafa be soro chukumna ubo nyinu fe mais kele bi ka ke
mais an fana ka o ɲɔgɔn de kɛ ka taa sinon diplomatie non n'an y'o kɛ an yɛrɛ b'a ye dɛ an bɛ yɔrɔ min na bi na diplomatie kun ka ɲi a taabolo kun ka ɲi ne yɛrɛ ka jate la n b'a fɔ n ko a jɛngɛnen don majɛ dɔw b'a la donc fɛn dɔ bɛ yen nɔ u k'a lajɛ un bon diplomate un bon intellectuel gɛlɛya min bɛ jamana kɔnɔ a bɛ jamana kɔnɔdenw ka jamana kɔnɔdenw sa naani u bɛ ka muɲu olu yɛrɛ fana k'a lajɛ u ka sabali u ka taa dɔɔni dɔɔni ten sinon maa minnu bɛ wo nin na caman bɛ yen nɔ u bɛ ka kule aw kana kɛ tan i b'a sɔrɔ u tɛ to bɔ so u tɛ nan bɔ so n'u tilala u b'u tɛgɛ kɔ hali kɔrɔkɛ tɛ dɛ dɔgɔkɛ de bɛ k'u balo u b'a fɔ ko dɔgɔ ko a barika o maa sugu minnu bɛ i nɔfɛ a kalo ka fɔ la olu bɛ se ka e bilasira donc ni i bɔra o fɛngɛ in na passeport biométrique min filɛ nin Kassim fɛn ɲuman don mais ne hakilila k'a fɔ an kan ka AES passeport diplomatique n'a carte biométrique carte d'identité biométrique n'a a ɲɔgɔnna ninnu an b'o bila second plan na bi Burkina m'a yɛrɛ ka passeport bɔ n ye min mɛn ko Burkina y'a yɛrɛ ka passeport bɔ yanni AES ta ka na mais an ka fɔlɔ an yɛrɛ ta la Kassim carte d'identité nationale filɛ nin gɛlɛya don a tɛ ka sɔrɔ a tɛ ye yɛrɛ o dilanni dabilala min ye carte biométrique in fana ye o fana tɛ ka sɔrɔ o tɛ ka ye n'a fɔra ko anw bɛ ka taa k'an bɛna AES carte passeport dilan ka sɔrɔ o passeport yɛrɛ tɛ se ka dilan ni carte biométrique t'i bolo carte biométrique min fana b'an bolo an ɲɛ bɛ CEDEAO tampon gosilen na o fana kan o fana bɛna b'o la tuma jumɛn Kassim an ka ko in lajɛ ji ɲɛma jɔlen na koyi n'o tɛ ko in a fɛrɛkɛlen don koyi est-ce que CEDEAO bɛ an ka biométrique kan kɛba a t'a kan a b'a kan dɛ a b'a kan koyi wo ni yɔrɔnin dɔ bɛ yen nɔ CEDEAO sɛbɛnnen b'a kɔnɔ yen nɔ mais a ma fɔ k'a bɛ kɛ pisilama ye mais a ma kɛ pisilama ye u sina ka a dessin ten tɔ kɔ a bɛ Kassim n'i ta b'i bolo i t'a bɔ i k'a yira i m'a ye CEDEAO b'a kan koyi ECOWAS o b'a kan en anglais awɔ donc o kɔrɔ ko nin biométrique fana bilatɔ don bon ɲɛmɔgɔw de bɛ se k'o fɔ an ye dɛ sinon CEDEAO bɛ nin kan dɛ a bɛ dɔ in fana kan o ayiwa est-ce que Nina a tɛ Nina in kan koyi mais a bɛ passeport kan a bɛ passeport kan a bɛ nin fana kan donc maintenant ɲɛmɔgɔw k'a lajɛ a bɛ komi sisan nɔ quoi ne yɛrɛ t'a dɔn ne bɛna nin qualifier cogo min na mais est-ce que Nina o tɛna na ni biométrique in fana falen Kassim e y'a kuma mɛn o da ayi mais ni i ko k'i tɛ jɛkulu la n'i ka passeport dilan e kɔni tɛ se ka mɔgɔ ka biométrique kɔni t'i bolo mais Kassim hali bi e tɛ ka mɔgɔw sensibiliser k'u ka t'u ka biométrique nɔfɛ joona mais n'i m'a fɔ k'u ka t'u ka biométrique nɔfɛ u tɛ se ka baara kɛ o non aw bɛ minnu ma t'u ta nɔfɛ aw b'olu to yen nɔ de ka fɛngɛ AES ta dilan comme o ma autorisé fɔlɔ bon nin fana Kassim nin fana ma suspendre fɔlɔ e ko sisan k'e bɛ taa papier dɔ dilan sini au moins ni nin b'i bolo a ma suspend fɔlɔ i ka baara kɛ n'o ye fɔlɔ kɔni et puis hali n'a fɔra sisan k'e ka taa n'o ye ko u b'o minɛ ko ka CEDEAO d'e ma n'a t'i bolo dun Kassim o fana bɛ se ka kɛ o problème ye min yarɔ a fɔra ko na janvier sera dɔrɔn ko ye an bɔlen ko in na bon na janvier sera sisan ka sɔrɔ AES ta ma bɔ carte d'identité nationale tɛ an bolo nin de b'an bolo CEDEAO ka cachet b'a la a bɛna kɛ cogo di ni CEDEAO ye bin don min papier b'i bolo i bɛ bloqué don mais an bɛ bɔ jamana in kɔnɔ ka taa yan fɛ cogo di a bɛ to yan fɔlɔ kɛ an ka maa minnu fana bɛ extérieur la bloqué de bɛ to minɛ Kassim mais n ka cɛkun ye e ɲɛna ko olu fana bɛ fɛ ka kɛ a ka nɔgɔya an bolo de wa ayi mais ne ko k'i tɛ jɛkulu la e yɛrɛ ye min fɔ i ka kuma daminɛ na ko passeport ni fɛn ninnu an ka daminɛ an fɛ yen nɔ voilà c'est à dire i ko priorité an ka ye an na fɔlɔ maintenant ni priorité bɛ ye an na an yɛrɛ kun kan k'a dɔn k'a fɔ n'an ma ɲɛ ko anw dogo k'an bɔra CEDEAO la mun ni mun bɛ yen n'o b'a jira k'anw ye CEDEAO ye o mun b'anw yɛrɛ bolo bi mais Kassim donc anw b'a daminɛ mun na fɔlɔ k'an yɛrɛ ta dilan an yɛrɛ ta tɛ yan i b'a dɔn ko ni an binna don min na maa 800 o de bɛ bloqué ni CEDEAO passeport ya AES jamanaw la diplomate sen t'o la dɛ o ye e ni ne ɲɔgɔnnaw ye mais diplomate sen b'a la dɛ parce que olu ka passeport fana kan CEDEAO b'o kan dɛ ayi n bɛ ka min f'i ɲɛna olu tɛ se k'an koron ka tila ka lafiya dɛ olu de b'a ka koron wa quand même nin fɛn in ayi est ce que e de la k'olu koron ne Kassim par exemple n'a fɔra sisan donc
non n'a fɔra sisan ko Mali ye Algérie ambassadeur wele ko Algérie Mali ambassadeur wele ngo avion de bu keta mais ne edo du Kasim faut nous y expulser tout vous y avion na kan ngabore mawo c'est-à-dire ni e ko ta a sanfɛla ma olu tɛ degun sɔrɔ bon u dun de fana kan ka degun mais n'a ka min dɔn anw de bɛ degun kɔnɔ Kasim ko in ka gɛlɛn anw de ko AES i yɛrɛ ka kuma minnu b'a fɔ don o don an kana sɔn olu pour que olu ni mɔgɔ tɔ minnu bɛ n'u hakilina ɲumanw bɛ u la u ka lafiya fo aw de kun kan ka kɔn k'a fɔ olu ɲɛna an bɛna bɔ nin na an k'a daminɛ ni nin ye dɛ ninnu ka papier b'an bolo an t'o bila fɔlɔ an k'an labɛn Kasim sinon e ɲɛna ko papier in fana dilanni ka nɔgɔn de ya a ma nɔgɔn dɛ mais Kasim n'i y'i dafa mugu fana na hali sisan e ka passeport tɛ ka dilan Mali la o e t'o kalama ne b'o kalama kɛ passeport ne ka carte ma se ka dilan Mali la ne ka passeport de bɛna dilan Mali la donc c'est pour te dire que an bɛ ka tulonkɛ fɛn minnu na olu de ye ko in yɛrɛ sɛbɛmayɔrɔ yɛrɛ o y'a ye dɛ Kasim parce que o ye jamanadenw olu yɛrɛ bɛ wuli ka mankan ci kun minnu na yɛrɛ o de ye imagine janvier san daminɛ e bɔtɔ vacances la ka na e n'i ka denbaya ko papier b'a bolo k'aw ka papier ko k'a tɛ nafa ɲɛ a tɛ se k'aw labɔ yɔrɔ si aw bɛ taa bɔ o wo kɔnɔ tuma jumɛn a bɛ gɛlɛya dɛ ne denw yɛrɛ bɛ kalan na u ka kalan bɛ tiɲɛ filanan ye mun ye minnu bɛ yen ni olu b'aw ka jamanaw tɔgɔ la CEDEAO jɔyɔrɔ ni fɛnw na est ce que aw y'u wele k'a f'u ɲɛna bɔ karisa komi a bɛ tan anw bɔlen don nin tɔn in na a ye sigiyɔrɔw bila minnu bɛ CEDEAO commission ni a baara wɛrɛw la an'u kɛlen ka jɔyɔrɔ di minnu ma parce que dɔw ye olu bɛ an fɛ yan farafinna nka dɔw bɛ diɲɛ kɔnɔ fana minnu taalen don ka bila fɛnw na CEDEAO tɔgɔ la Nations Unies ni fɛnw structure ni fɛnw na o ko bɛ cogo di i m'a ye jɛkulu dɔ nana an fɛ yan ko JABA olu ye dunko juguya ni yuruguyurugu kɛlɛli jɛkulu ye min bɛ CEDEAO ani jamana dɔw lakodɔn u nana an ka mɔgɔw ɲininka komi aw bɔra CEDEAO la aw ta bɛ kɛ cogo di sisan a bɛna bɔ anw fana ka tɔn na wa Mali ko k'ale tɛ bɔ Niger ni fɛn tɔw fana ko k'u tɛ bɔ mais u bɛna na lakodɔn cogo di fɔlɔ bon hali yen fana ye min fɔ passeport de bɛ yen o n'olu bɛ n'u ka fɛn kɛ n'o t'e bolo dun mais Kasim faama n'u ka passeport CEDEAO ta kan komi a bɛ ne ta ne ta a b'a kan kɛ Kasim n'o b'o ko ni o ye passeport périmé a b'a kan dɛ parce que olu yɛrɛ de ta y'a tulɔlima yɔrɔ ye o Kasim diplomatique min b'o la dɛ o bɛ kɛ fu falaki de ye o bon o de bɛ juguya dugudenw ma Kasim o k'a lajɛ dɛ dugudenw lamurutili yɔrɔ ye yen de o tɛ fɔlɔ yan filanan ye mun ye n'an ma farati an bɛ se ka san daminɛ bɛɛ kɛ yobo yaba la papier tɛ maa bolo an ka jagokɛlaw yɛrɛ bɛ don ni balo ni kabana ye i m'a ye Irisi ko sisan k'ale bɛna régime de visa bi ka bɔ ani farafinna jamana dɔw ni ɲɔgɔn cɛ Irisi ka régime de visa bi ni tɛ o Irisi ayi n bɛ ka min fɔ c'est pour que olu bɛɛ ye olu bɛ ka labɛnw kɛ o pour que ka se ka anw sɔrɔ mais anw yɛrɛ bɛ ka mun labɛn kɛ pour que ka an yɛrɛ ye k'an ka nafa sɔrɔ Kasim an kɔni b'an sigi de an b'a fɔ k'an k'a to Ala ma Ala t'a kɛ koyi an de bɛ wuli k'an cɛ siri a bɛ fɔ de k'a n'a sinamuso ka kɛlɛ tɛ Ala ko ye ko ye cɛ ko don dɛ o don dɛ k'a fɔ Ala bɛ fɛn mun latigɛ i bɛ ka min laɲini a b'o de latigɛ i bɛ wuli i ye sɛbɛ kɛ Ala b'i dɛmɛ sɛbɛ sira kan mais k'i sigi ten sinon bi Asimi b'a fɔ don min ko passeport biométrique o kan k'a sɔrɔ bɛn kɛra a kan labɛnw kɛra jamanaw sɔnna o dugusajɛ bɛɛ kun fɔlɔ tun bɛ bɔ ka yira mɔgɔ la spécimen filɛ nin kosɛbɛ o y'a ɲuman ye ale bɛ kuma tuma min mais y'a ye ko kunun ni kunna sini de jamanaw ye ɲɔgɔn sɔrɔ an fɛ yan ka bɛn kelen kan o bɛnkan fana bɛ taa kɛ papier ka na di jamanakuntigiw ma o bɛ bɔ o serikiw kɔnɔna na ka na tuguni ka tila ka bɛnkan kɛ donc ce qui veut dire wulikajɔ kan ka kɛ kuma minnu na olu de bɛ ka an jɛ ko in na kosɛbɛ quoi i yɛrɛ ka kuma structure légère tɛ se ka nin kɛ non a tɛ se sinon ni entité dɔ bɛ jamanakuntigi bolo min bɛ biométrique ko ɲɛnabɔ ale kumana don min na o dugusajɛ o tun bɛ biométrique yira mɔgɔw la k'a fɔ ko a bon ko nin de y'a fɛn ye et puis entité ka kɛ jamana ɲɛmɔgɔ bolo k'o bɛ se ka biométrique bɔ mais biométrique fana Kasim a tɛ bɔ fu dɛ ayi musaka n bɛ fɛ ka min f'i ɲɛna ni jɛkulu b'a bolo min bɛ hakili jagabɔ kɛ o sira la k'o sigi sen ka teliya la depuis ale kumana sisan b'a sɔrɔ o kɔni lawaleyali daminɛna o musaka yan ayi kana
o koni kana tamakiya la bo soro Kassim anga tamakiya la de wo c'est le nerf de la guerre mega mi vie Allah mi vie na ayesi tawta nyobu ko takana kala sinon ne nyabala an be ka premium ke amugo be 20 milliards la amugo be 30 milliards la ambi ko nyini pou pas ka soro folo na an ko amugo be 100 milliards la be bi yoron kedi mais si ça non ibe 20 milliards nyina hal ni 3 soro ibe green ko o mine Kassim na yere yo bon voilà au début en chorona quoi par exemple anga partenaire stratégique mais munana ko kambe emprunt nyina ta fo ka ko na tanunu au kana nyini yoro shi ne ba dawma ulu yere be gele ko no bi ibe million mu ganti aw ni Putin ni nyokancha Putin ba ta ka bo nyagoro anta soro Kassim anta soro amugo balaw alebe kelem kono ma jugune antay au de la souvent ne ba fo quoi ibaro ka fo ko dien kono bloc fla de be ou ba ko le bloc de l'OTAN et puis le bloc de Shanghai maintenant farafin kan ka faranjo ka Afrique ka bloc kili o ka gele farafin jamana mbon an minu fana ko kan an be na ketan par exemple G5 Sahel laje o tira chugodi Moussa Kako de Makia. Pendant combien de temps? Niger kuntala. Niger kuntaka sara. A kuntaka sara. Mauritanie kuntaka sara. Ani Tchad. Tchad yere ngore da ambo parce que on ko président di Tchad ma so Tchad te ka cotisation sara. Voilà. Donc maintenant on kelen de be règle halini ayesiko la. Na fora kangata ko ka ko ke ni fengeni ibadon Kassim. Tiens là. Jamana mi fana ga fusa sabala yawnyo. Voilà, nous de fois. Tiens, là, en comme ça. Mais Jamana ton Niger ni Burkina Nyamogo. Kassim ne dans l'internet. Mouna. Parce que ne pas blanc qu'on go tuma be na fangani do blala nous korodronga che ou be son ku fori de. Mais Kassim on de ba fo ko on teo on de kanaka gele Fédération du Mali la jani Sénégal ni ñokonté mais yaro depuis yeno ni anyo segale anko kanté awa ketao muso ko be tagama kata morbo no fait halibi au kana geleya de banda c'est pourquoi on dit que le peuple malien est un peuple résilient donc maintenant nous ima Niger on be ka Algérie ko fo Niger be ka ta Algérie be ka saraka duma ambe ka France fo ube ka ta nulu bu denden ka fendo ke américain be ka fendo ku Burkina ubeka enfenge ali kuni ibebe boka fembo fo Alassane ma aka équipe nationale tinataka ani Burundi ka matchu temps yafe nguna na do temps fi munu mato AS kono ko Musaka ko dero Musaka ko me unana enfe no ngache me Musaka ko boral 26 mars malien be matu supporter ko zenta Musaka ko de kutsaka match flata kilomètre EBP la kilomètre Félix Houphouët-Boigny là les 10 années de trucs le mais donc ils nous ont abandonné en plein vol quoi kana on fait 26 mars là mais AS ambe se ka terrain du mafu ouais est-ce que Fentrama était du mafu mais Mouyou c'est Côte d'Ivoire c'est parce que Kassim ibaro ne fait mieux c'est Côte d'Ivoire ou ka IBB ka ba fo Alassane Maka fengen. Maintenant, on dit que les États n'ont pas d'amis, ils ont des intérêts. Maintenant, c'est pour un rapprochement, montrer au président, aux autorités ivoiriennes que donc on dit que seul le foot uni. O de be mo dien fara ñogon ka aw mana kele chogo terrain na on na ballon tan na iba ina fara ko équipe nationale du Mali be jouer yoro pro ni contre transition to law bébé na ko na fara ko voilà na fara ko armée bébé na pro ni contre transition to law donc maintenant le Burkina est en train de se rapprocher IBC c'est que la Côte d'Ivoire vaut pour lui donc maintenant don bébé qui fenge anga juruni kumagaya don Kassim mais Allemagne yo dodi le flana Allemagne ka dodi te foisa ne renya wala canadien ko $350,000 canadiens wa mundo lu fana yodi sur 6 mois pour 5,000 familles anga bo saraka mine ina sa fenga anga la sa mais mi voit que orere tanga gelare parce que musaka fana mano ne akano na partenariat donc ebolobi anga njija anga na nkodo bela non kele flana tobe ga waga yam ngo farantaka anga kanagele ina anga donga vokanga ngatuka amaga ya pumado la no tobe ga minke anga nataka meta ke mo bulu kono feni de on va pas être parce que yoro la Kassim ne ko partenariat gagnant ambe na business beke amba fo antaye muyala kana kawbe na anga sanu boko bo ambe 10% da amba fo ko 10% ko tede on de tayanga dugukule antayanga sano awbe nani machine awbe installation ka awbe dépenser minuka ça a coût de milliers de milliards on est d'accord mais awbe exploitation qui est sur combien d'années awko wari kanka éponger sur combien d'années ni yo jatemine production na awbe quantité joli bois par mois
o production min bɛ bɔ par mois anw ta ye joli ye o la n'an y'a ye an jɔrɔw na an fana b'an ka proposition kɛ maintenant bi na anw ka mɔgɔw ye dayɛlɛ k'a fɔ aujourd'hui nous sommes ouverts à tous ceux qui veulent entretenir des bonnes relations avec nous a ye na jamana ninnu u bɛ ɲɔgɔn gosi de ka na o an b'a kɛ fɛngɛ u b'a fɔ cogo di de vente aux enchères le plus offrant voilà le plus offrant. Et puis nous on va s'en sortir tout de suite parce que nous yɛrɛ mana na u bɛna siran k'a fɔ ko cɛ ko n'an ko n bɛ fɛn kɛ dɔrɔn ninnu bɛ sɔn k'an minɛ yan nɔ dɛ a bɛ kɛ 49 ivoiriens militaires ivoiriens. mais i ye ballontan ko in don a la ne bolo est ce que Côte d'Ivoire fana man surun olu la ni anw ye dɔɔni. mais u nana min kɛ 26 mars la u ma dɔn ko Côte d'Ivoire ka surun u la ni anw ye ka na yan wa. o kɛra. ɔ mun y'o kɛ. est ce que musaka b'u bolo. musaka b'u bolo yanni Burkina tɛ foyi ye n'u tɛ na IB tɛ se k'a fɔ Asimi bɛ. donc e bolo a tun man ka kɛ. a man ka kɛ. u man ka to ka match tɔ fila. non u bɛ taa ni kuma in bɛ depuis u nana yan don min na ye. mais u ka match filanan don a fɔra o don de u ye 3-1 kɛ don min na u ko nin kɔfɛ k'u ka match tɛ taa. denmisɛnninw ka kuma don ko so fila wuluniya don sa u bɛ AES kɔnɔ u bɛ CEDEAO kɔnɔ u ma bɔ IB yɛrɛ b'a fɔ ko jusqu'à preuve de contraire k'u bɛ CEDEAO kɔnɔ a ka entretien dɔ fɛ a kɛra a mɛnna dɔɔni a y'o fɔ. jusqu'à preuve de contraire u ma bila fɛngɛ. i bɛ ka dutu don mɔgɔ la ka kɛ ni AES ye su la donc e bolo n'an m'an farati Niger ni Burkina bɛ Mali bila. ne yɛrɛ kɔni b'a dɔn walayi n dalen don an ka ɲɛmɔgɔw la k'a fɔ k'olu kɔni tɛna mɔgɔ janfa la mais na anw m'an kɔlɔsi a bɛ dabila par exemple fédération du Mali an ka na la fédération du Mali a kun constitué don jamana joli la Mali Burkina Niger Benin Sénégal. o y'a sɔrɔ Benin ye Dahomey Burkina ye Haute-Volta ye mais France kelen k'a ka pression kɛ Benin Burkina ani Niger nk'olu ka assemblée constituante de nana ka sin ka à la dernière heure u y'u fosi ka bɔ k'anw ni Sénégal to après Sénégal taara anw ma to an kelen na donc maintenant il faut que an ka kɔrɔlen lajɛ qu'on fasse un peu retour voilà donc maintenant tuma bɛɛ anw de bɛ janfa tuma bɛɛ anw de bɛ ta ka pɛrɛn an kɔ kan ka an to an kelen na n'a guwanna an bɛ wuli ni an kelen. donc maintenant qu'on soit vraiment très donc e bolo ko gɛlɛyara cogo o cogo kun kan ka ballontan in k'an fɛ yan a kan ka kɛ yan n'a sɔrɔ AES ko ye tiɲɛ ye u man ka taa yɔrɔ wɛrɛ mais e ko musaka ne yɛrɛ t'a dɔn Burkina bɛ n'a ka match kɛ a bɛ na musaka min donc n'u ni Burundi bɛ jouer u bɛ na million 100 ou 200 di Burundi équipe ma ka bɔ Wagadugu ka se Bamakɔ a transport ye joli n'an ye car d'u ma. Air Burkina courant dɔ tɛ yan u t'o di joueur ma o transport bɛ bɛn joli ma IB tɛ se k'o sacrifice ni kɛ tapis rouge ka tagama ni Wagabayi tɛ o mais il faut faire quelque chose Burkina population non Burkina population est-ce que a ma ɲinɛ tapis rouge kɔ tile fila in mais n'a guwanna i bɛ ɲinɛ fɛn dɔw kɔ koyi Kasim Burkina population u bɛ ka wele k'u ka contribuer jamana fɛngɛ effort de guerre a combien siɲɛ joli u bɛ ka milliard reverser jamana u m'a caman kɛ mais l'équipe nationale du Burkina donc maintenant équipe nationale du Burkina kan ka na match dɔ kɛ u ni Burundi a y'a lajɛ ne b'a dɔn u mana a fɛn lase yanni match don u ma foyi sɔrɔ u bɛ 1 milliard 2 milliards sɔrɔ. donc e bolo u bɛ t'u ka match ta ye pour que Alassane ka bɔ dɔ ka bɔ Alassane ka funu na. u bɛ t'u tin don Ivoiriyɛnw na de sa o de don sa. donc an k'an sigi n'a ye don la fana u bɛ fɛ ka u sen bɔ an sen na. a kana balan na na fɛn fɛn kɛra ko kɔnɔ jamana fila ninnu ka ɲɛsin Mali ma a kana balan na ne bɛ min fɔ o y'o de par exemple anw bɛ ka sama-samani kɛ ni Algérie Niger ni Algérie u bɛ cogo di cargo bɛ ka fa balo la ka taa u ka ambassadeur u ka ministre u bɛ ka taa ɲɔgɔn fɛ an ka ɲɔgɔn dɛmɛ lakana bɛ na anw fɛ cogo min na des choses comme ça anw fɛ yen yanni an k'o ɲɔgɔn kɛ bon tension ni bɛ yen bon ils sont en train de tisser des très bons liens de relation et nous sommes laissés à nous-mêmes hali k'a fɔ ko an ka taa an ka Mali kuma fana fɔ ka fara Niger kan Algérie marabagaw a y'a lajɛ aw ka ji. mais n'i ye fɛn ka kuma lajɛ a ma se Algérie président ma da ko a y'o tanu dɛ. Kasim ka Asimi tanu ka Diop gosi ka Asimi tanu min bɛ fɛngɛ la ONU na a tɔgɔ Konfuru k'o gosi Diop bɛ jɔn ka baara la Konfuru bɛ jɔn ka baara la e y'u fila dɔgɔya i ma se an ka président ma i y'a ka cidenw dɔgɔya mais ciden ye jɔn ye citigi kɛ mais ne bɛ fɛ ka min faamuya sisan c'est vrai ni danaya tɛ fɛn o fɛn a tɛ taa ɲɛ
an selen fo ni yɔrɔ in na bi est ce que mɔgɔ kan ka sigana don mɔgɔ kunkolo la ka kɛ ni AES ko ye e yɛrɛ bolo. Bon Kasim diɲɛ kɔnɔ diɲɛnatigɛ la n y'a fɔ cogo min na ko kelenya bɛnnen don fɛn kelen de la o ye Ala ye. Ala de tɛ maa janfa sinon adamaden aw mana jɛ cogo cogo na dɔ y'a ka nafa ye wali ka a bɔda ye ka fiɲɛ bɔda ni bila a yɛrɛ ye a tigi a bɛ ko dɔ kɛ a b'a yɛrɛ ɲini koyi parce que a ɲɛ b'a ka nafa bɛ yɔrɔ min na mais e ta a b'a fɔ ko e cɛ k'anw kɔni bɛ mankan fu la don o don gɛlɛya bɛ ka na don o don bin bɛ ka k'anw kan anw taara ka taa an ka Niger kan ka taa lakana ko ɲɛɲini Algérie ka sɔrɔ a ma Mali ka cause plaider han Kasim an fana ko yɔrɔ jateminɛ sa na Niger ni fɛngɛ Algérie taara ka taa u ka ministre ɲɔgɔn lakana ko an k'a lajɛ an bɛ se ka mais u k'a fɔ ko Mali ni Niger fana bɛ frontière la donc maintenant Mali Niger ni Algérie a y'a lajɛ an ka fara ɲɔgɔn kan an jamana saba ka se k'o bandi sécuriser ɲɔgɔn fɛ Tinza Waten Algérie Tinza Waten Mali 9 km de b'u ni ɲɔgɔn cɛ n'an ma fili donc maintenant olu a ne mo yɛrɛ n bɛ se ka fɔ hali Kidalikaw ni fɛngɛ ninnu bɛɛ ye Malien ni Algériens de ɲagaminen ɲɔgɔn na maintenant ni anw ta furugufurugu ni nin bɛ yen ne hakili la Mali ni Algérie yɛrɛ furugufurugu tɛ yen nɔ an ma ɲɔgɔn faamu de dɔrɔn n'o tɛ ministre ye min fɔ ko Algérie k'a dɔn k'a fɔ ko an y'u dɛmɛ ka indépendance sɔrɔ mais comme a ye réciprocité fɔ réciprocité fana ministre pana fɛn dɔ kunna o réciprocité kelen kun b'a to ministre k'a fɔ an ye Algérie dɛmɛ k'a ka indépendance kɛlɛ kɛ mais en 90 rébellion wulilen Algérie fana y'an dɛmɛ pour que ka accord de Tamaracet n'o ɲɔgɔnnaw kɛ a wulilen encore su ATT ala ka hinɛ la Algérie de an bolila ka taa olu de fɛngɛ na a wulilen tuguni fɛngɛ ATT fana ka wagati ni fɛngɛ na IBK ka wagati ni Cɛbilen Dramé kun kɛra ministre des affaires étrangères an taara an y'a daminɛ Wagadugu mun y'a bɔ Wagadugu ka se Algérie tuguni parce que an b'a fɔ kan ni Algérie bɛɛ de ka fɛngɛ IBK nana ka tila ka min ye ko in yɛrɛ gɛlɛya k'a b'a bɔ Algérie fana bolo ka don Maroc bolo ko in échouera yen nɔ donc pression nana bonya tuguni a nana segin tuguni ka sɔrɔ ka na accord ni signé donc min don dɔrɔn Mali ambassade bɛ Algérie ta bɛ yan a y'u wele min u k'u hakili la job de la k'o convoqué olu fana y'an ta convoqué maintenant min bɛ yen discuter en bon diplomate n'aw y'a dɔn k'a fɔ a tɛ ɲɛ a ye a fɔ Algérie a y'aw ka ambassade bɔ an ka dugukolo kan an ta min bɛ an k'o rappeler na min kan ka k'o kɔnɔ an fila kɔnɔ an b'an disi da ɲɔgɔn na an b'o jateminɛ na kuma ɲɔgɔnya de b'a ɲɛ ou bien na fɛn wɛrɛ min b'a ɲɛ an b'a ɲɛ a kɛ ten an ka bɔ nin ko in kɔnɔ ten tɔ quoi ne fɛ an man ka an ni Algérie man ka fɔ ɲɔgɔn kɔ ka se nin yɔrɔ bɛɛ la quoi tension man ka monter nin bɛɛ la par exemple Algérie ka partenaire stratégique ye jɔn ye Russie tɛ fɛn min bɛ Algérie ni Russie cɛ o ka girin ni anw ni Russie cɛ ye cogo di mais Algérie yɛrɛ bɛ min don équipement militaire la avec la Russie a ka ca n'anw ka budget ye non plus de 15 000 milliards donc maintenant i b'a dɔn c'est pourquoi toujours Kasim ne b'a fɔ nanzara ye nanzara de bi an b'a fɔ ko Russie b'an ka fɔn chinois b'an ka fɔn mais i b'a ye k'a fɔ Nations Unies kɔnɔna na jɛman tɛ jɛman labila jɛman ye ka fara farafin kan ka jɛman kɛlɛ an ye plainte de contre la France fɛngɛ de sécurité ni chinois y'a présidence ta o y'a sɔrɔ an ka plainte bɛ yen chinois m'a porté mun na Russie y'a présidence ta o an ka plainte bɛ yen mun n'u m'a porté an ye a don contre AES y'a don contre l'Ukraine ou bien Mali y'a don contre l'Ukraine donc maintenant o ko minnu kɛra anw ka partenaire minnu filɛ nin u nafa ye mun de ye anw ye de u b'u ka kɛlɛ la u bɛ fɛ ka anw fana kɛ u ka fɛn dɔ ye k'a fɔ anw b'u nɔfɛ u bɛ kɛlɛ kɛ k'u jigi d'an kan anw de bɛ na fɛngɛ nin na ayiwa o b'an bɔ ye par exemple Kasim i mana n bɛna bɔ kuma na i kun ye talibanw ni n t'a dɔn fɛn minnu fɔ Russie kun taara Afghanistan mais a gɛlɛyara u ma taa k'u to wa u kun tɛ Kadafi fɛ yan a gɛlɛyara u ma taa ka Kadafi to wa u ma tila k'a fɔ k'olu kun m'a faamuya wa u bɛ anw fɛ bi u bɛ Niger bi u bɛ Burkina bi Ala k'an kisi quoi o la n b'a fɔ an ka kɛ anw yɛrɛ an ka sɔn an yɛrɛ la an ka dan yɛrɛ la mais mɔgɔ i kɛra cogo cogo f'i k'i sɛmɛ fɛn dɔ la fana ka wuli dɛ mais fɛngɛ i k'i sɛmɛ fɛn dɔ la n'i y'i sɛmɛ i yɛrɛ la fɔlɔ o de ye sɛmɛ yɛrɛ ye i ma n'i sɛmɛ maa o maa la Kasima a tigi bɛ se ka fori ka b'i kɔrɔ wagati bɛɛ ouais mais fo i ka fɛn dɔ kɔni fana sɔrɔ fɔlɔ minɛ fɛn dɔ sɔrɔ fɛn dɔ sɔrɔ o tɛ problème ye o fɛn bɛ se ka sɔrɔ fan bɛɛ fɛ ne ye min fɔ an ka président de ka kuma don ne ta tɛ dɛ an k'a kɛ partenariat gagnant-gagnant mɔgɔ min bɛ anw bonya mɔgɔ min b'a ta anw ka dabada ma a ye na min t'a ta an ta ma mais e ɲɛ bɛ fɛn jumɛn na bi ko Russie bɛ k'o kɛ ko
o tɛ ka ta an tɛ ka bila la o tɛ ka fɛn imposer an kan non fɛn imposer Kasim u bɛ se ka fɛn imposer an bɛ k'an ka wari bɔ u bɛ k'an ka kɛlɛkɛminɛn d'an ma u bɛ se ka mun imposer an kan an tɛ ka taa saraka minɛn n'aw fɛ yen koyi e dun ko k'o to yen ko ka taa fan wɛrɛ fɛ mais ni an ka ɲɛmɔgɔw yɛrɛ y'a dɔn bi k'a fɔ ko kɛlɛkɛminɛn ou bien kɛlɛ in dɔrɔn tɛ fɛn in ba sigi ka fɔ baba sigi ka fɔ fana tɛ taa fɛn dɔ kɔ mais o fana labɛnw bɛ sen na o Kasim a laban ka kɛ joona dɛ non a labɛn bɛ sen na fana o Kasim u fana sigilen tɛ o oui u sigilen tɛ i yɛrɛ ye min fɔ i ka kuma daminɛ na o de don fɛn min tiɲɛna a mɛnna oui o tɛ se ka dilan yɔrɔnin kelen fana non fo mɔgɔw k'o fana faamuya oui a tɛ dilan yɔrɔnin kelen mais Kasim an ka dɔɔni fara rythme kan an k'a lajɛ tuguni ka partenariat wɛrɛ n'u ye i n'a fɔ jɔnni mais ɲɛmɔgɔw de b'o dɔn sisan dɛ ayi Kasim ayi dɛ Kasim baara caman bɛ ka kɛ ne e ye a fɔ ka ban ko irisi kelen t'a bɔ sini kelen t'a bɔ ani minnu bɛ ɲɔgɔn bolo olu dɔrɔn t'a bɔ min b'a bɔ i b'o fana par exemple Kasim bi États-Unis b'an fɛ yan olu m'u ka aide dɔ bɛ yen nɔ u ma tigɛ hali ji woyo ko na u ye dɛmɛ kɛ Canada bɛ yan u bɛ ka dɛmɛ kɛ Allemands bɛ yan u tɛ ka dɛmɛ kɛ bien vrai que u ka kɛlɛkɛcɛw n'u ka fɛn dɔw taara mais yanni an kun ka na nin na su ATT américain sɔrasiw dɔw kun tɛ u kun tɛ ka anw ka sɔrasiw former yan nɔ ne yɛrɛ ye baara caman k'u fɛ yan nɔ Bamakɔ yan nɔ champ de tir la Kati o n'a ɲɔgɔnnaw ne ye baara caman kɛ u fɛ yan olu kun tɛ yan wa k'an ka waati tɔ tora minute 4 ye kelen donc Kasim olu bɛɛ bɛ yen mais mun de la an tɛ segin k'a lajɛ k'a fɔ ko o cogo na hali n'i y'a ye mɔgɔ caman tɛ o yɔrɔ de faamu olu tun fana tun bɛ yan est-ce que an fana kun sera ka nin niveau sɔrɔ wa u tun bɛ yan u bɛɛ tun bɛ yan Kasim u kun bɛ yan u kun bɛ yan mɔgɔ minnu nɔfɛ baara la est-ce que u ni ninnu ye kelen bon ni ninnu de fana ko k'u ka taa fɔlɔ n ko de fana ye problème ye ne tɛ se k'a fɔ e ma ko bɔ n ka so kɔnɔ ka tila ka girin tuguni ka t'e nɔfɛ kɔni o non ka t'u nɔfɛ tɛ o depuis u taara bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ ko dans les coulisses duguma a mana kɛ cogo cogo kuma dɔ bɛ yen ayi jamana tɛ se ka ban jamana bolo tant que u ka ambassade b'a aw fɛ yan jamana foyi tɛ yen fɔlɔ ko Mali ni min tɛ ka sɔrɔsi ko kuma fɔ ko u ka ambassade tɛ yan u bɛɛ ka ambassade bɛ yan mais Kasim u bɛɛ bɛ yan mais Kasim kuma ɲɔgɔnyaw bɛ kɛ o mais mɔgɔw hakili bɛ min de la o yɛrɛ de ka gɛlɛn sisan parce que ne girinna ka yɛlɛma kɛ i ka tila ka na nimisa fɔ tuguni o nɔgɔlen na ayi nimisa ko tɛ non nimisa tɛ non mɔgɔ bɛna ye ten de Malien i yɛrɛ ka kuma Malien ka ko ka gɛlɛn cogo min non na mɔgɔ min y'a fɔ sinikɛnɛ ka n'i jɔ ko wayi ko parce que ko maa ko kɛra tan an k'an ka mɔgɔkɔrɔw wele Kasim i ni mɔgɔw tɛ bɔn fana na dɛ on dirige pas pour faire plaisir à quelques personnes non quelques personnes tɛ o opinion de fana bɛ yen Touré opinion fana bɛ yen dɛ i b'o fana jateminɛ parce que e bɛ ka min fɔ sisan o ye tiɲɛ ye minnu bɛ yen n'u tun bɛ yan u tun bɛ yan Mali de ko u ma aw ni anw tɛ se ka sɔrɔsi baara kɛ mais baara wɛrɛw minnu bɛ yen n'an bɛ baara la ɲɔgɔn fɛ o fɛ an k'olu continuer halisa France AFD bɛ yan France structure tɔw bɛ yan u bɛ baaraw la o mais u ka sɔrɔsi baara na n ko u b'a fɔ de ko na Russie ninnu ka bon u tun bɛ an ka mɔgɔw qualifier ni min ye par exemple hali an ka denmisɛnnin minnu tun bɛ bɔ ka taa boulevard la u bɛ na Wagner de bɛ an fɛ yen des choses comme ça n'u tun b'a qualifier ni mercenaires mais marabagaw tun b'a fɔ ko c'est des formateurs donc maintenant a bɛ komi anw ka o denmisɛnninw kelenw de tun bɛ ka Faransi ka kuma de sinsin k'a fɔ olu bɛ k'a fɔ ko mɔgɔ sugu minnu bɛ an fɛ yen n'olu ye mercenaires olu de b'an fɛ parce que an ka denmisɛnnin ninnu tun bɛ wuli de e ka plateau kelen kan ne y'a fɔ ka ɲɛmɔgɔ dɔ ye n ko bon k'olu bɛ ka Faransi dɛmɛ a ka communication na parce que u m'a faamuya o donc maintenant olu m'a faamu olu fana ye jamana cogo an bɛ ka taa sira min fɛ sɔrɔsi kunda kɔni alhamdulilayi non ne ma j'ai pas dit le contraire je ne suis pas k'a fɔ ko Russie tɛ non problème ye min ye Dieu merci problème ye min ye na transition ye fɛn kelen réussi fɛngɛ c'est le côté militaire voilà c'est à dire n bɛ fɛ ka min fɔ problème ye min ye c'est que diɲɛ yɛrɛ de kɔnɔ gɛlɛya yɛrɛ de bɛ yen non gɛlɛya bɛ yen maintenant o gɛlɛya in mɔgɔw ɲɛ bɛ mun na o ye k'a fɔ de sɔrɔ ka kɛ lafiya ka kɛ an ka dɔw yɛrɛ bɛ to k'a fɔ ne yɛrɛ ɲɛna ko ne yɛrɛ fɛ k'an ka kɛ an cogo kɔrɔ ye ne ko n ko cogo di ta ko parce que ko fɔlɔ k'olu tun bɛ wari sɔrɔ n ko bon an ma deli k'a sɔrɔ fɔlɔ mais Kasim n'an kɛra an cogo kɔrɔ n'an seginna ka k'an cogo kɔrɔ o ye halaki de ye o voilà an b'a ɲini ka bɔ cogo kɔrɔ de kɔnɔ ka taa sanfɛ hali bi bon tagali o kɔnɔ o fana tɛ taa gɛlɛya kɔ o min bɛ ka kɛ dɛ o de bɛ ka bɛn ni diɲɛ yɛrɛ gɛlɛya fana ye mɛnɛ président m'a fɔ guerre 3 jamanabaw ni ɲɔgɔn cɛ
a dɔw yɛrɛ kɔlɔlɔ sira fɔ an yɛrɛ fɛ yan f'an ka hakili to o fana na o jɛlen don musaka min filɛ nin anw dɔrɔn tɛ k'a ɲini bi diɲɛ kɔnɔ bɛɛ bɛ k'a ɲini kosɛbɛ mais munna a tɛ da anw ma parce que anw yɛrɛ ka voile dulonnen don minnu na olu yɛrɛ tɛ fɛ fɛn dɔw ka da an ma n tɛ dɔwɛrɛ tɛ o jinɛmoriya tɛ minnu bɛ k'a sɔrɔ wɔkulɔw tɛ foyi wɛrɛw tɛ danaya signatiri tɛ dɔwɛrɛ ye min ta ye wari ye n'o ko k'a di a bɛ d'i ma n'a ko k'a kana di a tɛ di mais Kasim i b'a dɔn problème kelen bɛ anw dala Mali la yan anw ka teli kojugu par exemple président kelen ka bɔ k'a fɔ ko passeport biométrique ni passeport fɛngɛ ni AES ni a kɛra dɔw ɲɛna ko tile 2 tile 3 wagati min na u b'a fɔ ko AES bɛna wari bɔ n ko dɔw yɛrɛ ko yanni kalo 2 dɔw yɛrɛ ye wari yɛrɛ spécimen n'a fɛn bɛɛ bɔ donc maintenant i yɛrɛ ka kuma tɛ yan min y'an jɛ o ye ko ɲɛfɔbaliya de jamana in problème yɛrɛ de ye ko ɲɛfɔbaliya communication l'autre jour dɔrɔn ministre bɔra ko sisan ko titre foncier ko Bamakɔ ni Kati a bɛ kɛ cogo di a bɛ joli bɛ sara mun ni mun de don jɔnni bɛ na baara kɛ ale ma foyi fɔ ale kɔni ko dɔrɔn ko ka kɛ ni sariya ye ko titre foncier fɛn fɔra k'a bɛ daminɛ Bamakɔ ni Kati la Kasim u bɛna tiɲɛni kɛ dɛ donc o kɔrɔ ko n'a mɔgɔ min ma se k'a ka titre so du kɛ titre ye donc n'i ma se k'a kɛ titre ye maintenant e ka du k'i si kɛ ayi 100 ans don 100 ans ka ca dɛ wari b'e bolo wa 100 ans ma ca mais titre yɛrɛ mètre carré kelen ye joli ye par exemple n'i ko k'i b'a kɛ e ka kin na yan ne yɛrɛ o de f'i ɲɛna n ko u ko olu de dantigɛ mɔgɔ ye kan'i sigi dɔrɔn k'a fɔ k'an bɛ fɛ ka mɔgɔ ka a kɛ kun ye min ye e b'a dɔn wari ka sɔrɔ ka bila kɛ plaque an ye plaque plaque ko in fana wari ka sɔrɔ ka bila waganden de kɔnɔ sinon ne yɛrɛ b'o ko bɛ sen na fɛɛrɛ bɛ ka ɲini pour que ka wari ladon cogoya sugu dɔw la bon donc n'i ye nin bɛɛ ye i b'a ye k'a faamuya k'a dɔn k'a fɔ degun furakɛli gɛlɛya kɔnɔna na ni ɲɛfɔli t'a la a tɛ se ka taa ɲɛ quoi mais Kasim an bɛ ka taa cogo min na an bɛ k'a fɔ k'an bɛ nin wari minnu ɲini ta nin wari ninnu tɛ wari ye k'o bɛ se ka jamana ta ka jamana jɔ u bɛ débrouiller ni nin de mais an bɛna continuer ka juru ta tuguni fo san joli tuguni Kasim o yɔrɔ in fana gɛlɛya de bɛ jamana in kɔnɔ quoi c'est pourquoi n'i y'a ye ne ko n ko marabagaw k'u kɔfilɛ dɔɔni an ka a lajɛ ka fɛn in magaya ce n'est pas pour que an ka se ka taa kɛ ninnu ka bololamɔgɔw ka taa k'u ka jɔn ye dɛ mais u y'a dɔn voilà min b'a nafa u y'a anw jɔyɔrɔ dɔn fɛngɛ min fɔra k'a fɔ ko u b'a ta u dabada ma point 3 in o fɔra bɛɛ lajɛlen a ka lawaleya donc maintenant o lawaleyali ni maa min nana bi i b'a dɔn a ka di maaw ye u ka na mais u bɛ siran u bɛ na cogo di n'u nana u bɛ n'u tilen jɔn ma mun bɛ na k'u la o fana tɛ fɛ ka na de Kasim i b'a dɔn u ka orange bɛ yan u ka fɛnw bɛɛ bɛ yan olu ma taa u ka sɔrɔw bɛ yan u ka société 150 bɛ yan olu ma kelen ma wuli ka taa u ka école française bɛ yan u ma taa mais Kasim olu bɛ fɛ min ka kɛ o fana ka gɛlɛw non u bɛ fɛ min ka kɛ o tɛ se ka kɛ o n'an sɔnna ma i ko min ko k'an ka segin kɔrɔlen ma n'an sɔnna u bɛ fɛ min ka kɛ o ye halaki de ye anw ma o voilà fo mɔgɔw ko o de faamu parce que san naani ka kɔngɔ muɲu ka minɔgɔ muɲu ka fɛn bɛɛ lajɛlen muɲu ka tila k'o labila ten tɔ o y'an ye kan kaburu sen ka cɛ u b'a fi don ka sɔrɔ man kasa an bɛna babu dan yan sabula an ka wagati kɔni banna an tɛmɛna ni miniti 2 ye an yɛrɛ bɛna hakɛto ɲininka ninnu fɛ parce que an bɛ groupe kan groupe ko ma nɔgɔn a ma nɔgɔn a carburant ko an obligé don k'an jɔ yan ka kuma kuncɛ kuma ɲuman mais babu ma ban a ma ban an danna AES la kosɛbɛ point 2 wɛrɛw bɛ yen n'o ye jamana yɛrɛ bɛ se ka sɔrɔ kɛ cogo di ka yiriwali kɛ ka denmisɛnninw bila baara la o bɛ yen min ye école ko ye o bɛ yen ka taa se fana an yɛrɛ ka siniɲɛsigi an ka maanifinya ninnu bɛɛ lajɛlen kuma kun kan ka kɛ su in na mais n b'a dɔn n b'i sɔrɔ n'Ala sɔnna ma an na fɛrɛ waati wɛrɛ ni kuma kuncɛ kuma min b'i fɛ Kasim n bɛ min f'i ye kuma kuncɛ kuma na ɲɛmɔgɔw u k'a to an ka na an ka to k'an hakili o tɛ ban o ma o an ka to k'an hakilina kuma fɔ non o de b'u yɛrɛ dɛmɛ u b'a dɔn parce que n'o tɛ yen a man di koyi voilà k'a fɔ ko anw bɛ n'an sigi k'a fɔ ko an bɛ na u lagosi bɛ k'u minɛ k'u di mɔgɔ wɛrɛ ma kɛnɛma o t'an ka baara ye k'a fɔ k'an bɛ na pour que ka se ka mɔgɔ dɔw tulokɔrɔ kuma fɔ ka nkalon tigɛ jamana kɔnɔdenw sini u ka taa anw sigi ko VAR wa an t'a dɔn mun ye fɛn ye de Kasim an tɛ don o la n'u ye min kɛ n'a ɲɛna an b'a fɔ an b'u tanu an b'a fɔ u ka taa n'a ye mais n'u ye min kɛ ni anw m'a faamu an b'o fana fɔ u ka bɔ u k'a ɲɛfɔ an ye na min kɛra n'a jiginna fana anw hakilina ye min ye pour que a ka se ka lakile an b'o fana fɔ anw ta kun ye nin de k'a fɔ ko anw bɛ n'an hakilina fɔ an bɛ dɔ fɛ ni dɔ ye jamana in kɔnɔ o tɛ anw tɛ o baara la parce que jamana in
an bɛɛ de fa kelen an bɛɛ de ba kelen maaw an bɛ se ka ɲɔgɔn jɛ hakilina na ne tɛ se k'e Kasimu wajibiya e ka ne don ne sagona da de fɛ jagoya komi e tɛ se ka na mais n'an y'an sigi an ye baro kɛ an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yɔrɔ dɔ la an bɛ ɲɔgɔn ye yɔrɔ dɔ la o Kasimu donc n bɛ min fɔ ɲɛmɔgɔw ye u k'a to mɔgɔw ka kuma mais kuma fana kɛcogo b'a la dɛ Kasimu surtout aw ka bɔlɔlɔ sira ninnu kuma ninnu a ma nɔgɔn dɛ a ma nɔgɔn a mana bilen dɔrɔn n ka cɛ ayiwa a ma nɔgɔn dɛ bisimila an kalifa bɛ Ala la ayiwa i ye min fɔ Burkina u ka ambassade Burkina min bɛ Abidjan a ko ko 3e journée ni 4e journée hukumu kɔnɔna na éliminatoire Coupe d'Afrique ko étalon ko unu u jɛɲɔgɔnw ni o ye burundikaw ye u bɛ jouer kalo in tile 10 a n'a tile 13 ko fɔlɔ o bɛ kɛ Abidjan balontan terrain min n'o tɔgɔ dalen don Alassane Dramane Ouattara la EBP filanan o bɛ taa Félix Houphouët-Boigny na ko o hukumu kɔnɔna na sa min ye Côte d'Ivoire lasigiden Burkina lasigiden bɛ Côte d'Ivoire k'a b'a ɲini Ivoirien bɛɛ lajɛlen fɛ sa k'u ka bɔ ka caya ka se ka Côte d'Ivoire ale kɔni kɔnɔna na yaasa don fila in na balontan fila in na u ka se ka min ye étalons ye olu senkɔrɔma don u y'a jira sa ko ni Ala sɔnna ma ko n'u cɛsiri k'u bɛ gagner Dié Milongo ale de ye sɛbɛn in fa siri affaire chargé d'affaires don ambassade la Burkina Côte d'Ivoire kaw olu fɛ yen communiqué filɛ nin ye Kasimu ayo ko Ala k'a ɲɛ ka d'u ma donc sigiɲɔgɔnya ni fɛn min b'u ni ɲɔgɔn cɛ hali bi Ala ka an n'u bɛɛ ta sinsin bon u ka lasigiden ne y'a ɲininka a la a ko billet d'avion ko ani frais minnu bɛ yen n'o bɛ don balontan in na ko n'u bɛna anw fɛ yan k'o ka ca ko nka ko fɛrɛ ko yɛrɛ tɛ koyi ko anw yɛrɛ fana ka programmation ma an fɛ yan bon yen yɔrɔ la balontan terrain 5 de b'anw fɛ yan programmation ko in tɛ tiɲɛ ye koyi Mali équipe nationale bɛna jouer au terrain 5 bɛɛ kan Maru Konate bɛ yan Segu bɛ yen Sikaso bɛ yen Kayi bɛ yen 26 mars bɛ yen ani yɔrɔ sunu kɔni don Sikaso ka surun la o kɔni ka surun la a f'u ye ko kuma in ma clear donc u ka kumaw u bɛ ka mun fɔ a la sa o kɔni a tilennen tɛ a tilennen tɛ dɛ a tilennen tɛ voilà a tilennen tɛ i ye min fɔ kun wɛrɛ na kɛ min tɛ nin si ye ala kun ka na nin communiqué in kɛ ala kun ka na nin kuma in fɔ komi ni i ma kuma i tɛ fili koyi bon a kuma n'a fili la Kasimu an bɛ su na ta bila yan et puis Kasimu i bɛ hakɛ to dɔɔni i b'a dɔn an ko Burkina population kun bɛ ka fɛngɛ ka u ka jamana marabagaw dɛmɛ u ka kɛlɛkɛminɛn ko ni fɛnw mais an fɛ yan Kasimu ne bɛ fɛ ka ɲininkali kɛ ni marabagaw ou bien mɔgɔ min bɛ BDM na ko banque ko fɛngɛ mɔgɔ tɛ ka taa fɛn bila la oh voilà donc maintenant c'est pourquoi anw ka jamanadenya Mali kanu da de don wa dusukun de don ne ni dɔw yɛrɛ kumana Kasimu ne ko mɛ ko mun de la n ma taa fɛngɛ bila kuma nin fana ye walanda dɔ de ye ne ko mun na n ko n ko nin ko in filɛ nin numéro in politique mɔgɔw la maliyɛnw bɛ tile k'a fɔ ko k'a c'u ma et puis ko dɔw b'a fɔ k'ulu t'u ka wari bila ko parce que k'ulu dalen tɛ mɔgɔw la o fana bɛ fɔ minɛ parce que transition dɔ tɛmɛna o fana taara ni dɔ ye mɔgɔ ma u y'o kuma fɔ u y'o kuma fɔ ko effort de guerre ɲɛma y'o ta olu dɔw t'a la donc o fana b'a gɛlɛya minɛ anw fɛ yan i yɛrɛ ka kuma suivi tɛ yen ni suivi tɛ yɔrɔ yɔrɔ a ka gɛlɛn sinon Burkina wagati dɔ la yɛrɛ an yɛrɛ bɛ bɔ yen tuma min na hali ni ye marabaatiga sa effort de guerre bɛ fara a kan ni marabaatiga sara ye dɔrɔmɛ 5 bɛ dɔrɔmɛ 2 fara a kan o ye effort de guerre ye sinon an y'a ye olu ka fɛn bɛɛ fɛn o fɛn i b'a sa Burkina effort de guerre b'a la Falaye Keyita k'i fo min ye Keba Jalo ye su in na ta an b'o jɔ n'Ala sɔnna a ma sini nɛgɛ kanɲɛ 9 min ye don kibaru ye o bɛna sigi an ka kamalen n'o ye Boubacar Kɔlɔn ye ale n'a ka maa welelenw na ɲɔgɔn sɔrɔ o kɛnɛ kan baabu tɔ an n'o kɛ couloir kɔnɔ k'aw bɛɛ lajɛlen fo k'aw waleɲuman dɔn a k'an bɛn sini ni Ala n'a kira sɔnna a ma. Dugutigi ni wari dafara a ye paase d'a kan ka sira di ne ma. Sunkalo e kunkolo a tɛ yen dugu wari ko o d'i ma fo dugu ani dugu dun wari t'a de. o kɔni kuma t'a la sa e ka sama mɔnɛ to yen i yɛrɛ ta. Sita Sidi ka numéro filɛ nin ye wari ci.
wari sera Allo i ye wari sɔrɔ o ɲɛna tiɲɛ yɛrɛ la ko ni sama bɛ maa min ɲɛ ko n komi t'i gosi ngonga sama mɔnɛ i yɛrɛ ta a sɔngɔ ka nɔgɔn ni mali warici sira bɛɛ ye depo ye fu ye wari bɛ ci fu ni application ye wa bɔsara ye musaka fitinin ye sama mɔnɛ ji ni kuran bɛ sara n'a ye krediw bɛ ta n'a ye sanni feere bɛ kɛ n'a ye sama mɔnɛ nin y'anw maliyɛnw ta ye a y'a si filɛ ka nkalon bɔnda